an bɛ tanu bila masa Rahamani ye ale min ye bi jira an na. Jamana jamandan jama do jamana tɛ. Dugu jamandan du do dugu tɛ. Du jamandan o ye da ye du tɛ. Jamana jɔ tɛ sufɛ dɔgɔɲini ye. N bɛ n faso fɛ o ma se Ala kelen na. I bɛ jamana jɔ cɛsiri wale dɔ kɛ. N badenw, den 7 bɛ musokɔrɔnin min bolo maa tɛ o tɔ nakuru o kuma fɔ i da la. Masaya jiri bɛ falen nka a tɛ turu la. Masaya jiri tɛ falen du bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Masaya jiri bɛ falen du dɔ kɔnɔ ka tila ka nɔnfɔn bɔ ka taa du wɛrɛ kɔnɔ. Ni sɛ kandigɛla ye muru nɛmu kangala o dɔrɔn dama ko tɛ a ye. Bi ye donba don dɔ ye. Don bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ja nka duman bɛ don bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Ka na masaya bulo kɔnɔ ka jamana masakɛ ka kuma ɲɔgɔnya. Burama Kɔnɛ, ORTM ani Sisulumani Si, Radio Bamakan. An ka jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita a ka ɲɛmaaya o wolokansigi a san 3 o dafara. Dɔ kɛra a san 3 kɔnɔna na. Nka sanjikɔrɔ wɔsi de t'i dɔn. A bara ta kɔta fana ka ca. Jiri min ma turu maa ɲɛ na i to o dugu la don i to o hakɛ dɔn. Maa tɛ jiri turulen ni jiri farilen o mɔ o woloma dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Bibi na sa an bɛ masakɛ fɛ yen ka se ka na fɛn min ye jamana yɛrɛ ŋunakan ye ka se ka dɔ fɔ o la an ka jɛ ka masala o kan. Masakɛ Burama Bouakari dɔ kɛra. Kankelentigi Burama kow ka ca. Nka an b'i ka Ala ɲɛsiranya dɔn cogo min an y'a dɔn k'a fɔ i y'a sara Ala la. Gansan tɛ Ala fɛ yen. Kunfɛ ko fana tɛ Ala fɛ yen. U b'a fɔ min ma nanzarakan na ko hasard. Sisan an bɛ korokotukun bɔ da la ka karafe bɔ daw la. Jamana ɲɛma i ni ɲankuma. I ka denbaya bɛ di. An y'a mɛn waati la k'i kun dara taama na ka taa i farikolo a yɔrɔ dɔ kun y'i sɔsɔ i taara ka to o furakɛ. Bibi in na ayiwa i b'i cogo la wa? An bɛ Burama min dɔn i b'i cogo la wa? I ka kɛnɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sisulumani Si ka barika da Allah subhanahu wa ta'ala ye ka maliyɛn bɛ fo. Nka ɲuman fɛn o fɛn ye duwawu kɛ n ye degun in tuma na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Tiɲɛ don n fari tun ye n sɔsɔ. Fɛn min don a bɛ fogofogo kɛrɛfɛ tɛncinin yɛrɛ don nka n'a y'i sɔsɔ a b'a bɛ ɲagami. A y'i ka gɛlɛn. Dɔgɔtɔrɔw ka minɛn bɛɛ tɛ se ka to k'a ye. O de y'a gɛlɛmayɔrɔ ye. N'a yela fo ka opérer o de bɛ mɔgɔ lafiya. N'a ma opérer ka fura d'i ma i k'o ta o tɛ se ka ban yɔrɔnin kelen. Min b'a ban yɔrɔnin kelen k'i gɛrɛgɛrɛ o ye ka i opérer. Ala y'o nɔgɔya. O kelen fana a yɛrɛ y'a ye n ye barikada kɛ bɛɛ ye. Bibi in na alhamdulilayi. Parce que min ka gɛlɛn i k'a dɔn i bɛ cogo min na. Bi kɔni alhamdulilayi ne b'a dɔn n bɛ cogo min na. Alhamdulilayi ka barika da Ala ye ka waleɲuman dɔn. Mashallah. N bɛ se k'o de fɔ. Tubarikala jamana ɲɛmaa an b'i fo dantɛ foli la. Bi an b'a fɛ ka masala fɛn dɔw kan dama dama minnu kunbaa bɛ jamanadenw na. Fɔlɔ o ye lafiya ye, basigi ani bɛn jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ ɲini ka san 1 ani kalo 3 an bɛ don min ko bi. Kabi sigira jamana ɲɛmaaya la kabi b'a kan k'a ɲini haminako kelen min b'i la o ye jamanadenw ni ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn kanu k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn sen bila ka taa ni kungilenna kelen ye. I y'o baaraw ŋaniya Ala y'o sabati. Bɛn ni lafiya o sɛbɛnfura sɛgɛnɔbilala an yɛrɛw fɛ Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ. O kɛra san 2015 juin kalo tile 10 ani tile 5. Diɲɛmaa kɛra o sababuya ye, diɲɛmaa kɛra o seere ye, diɲɛmaa ye an dɛmɛ ka da an yɛrɛw ŋaniya kan ka ɲɛsin an ka jamana ma. O baaraw daminɛna Alijekaw fɛ yen i yɛrɛ kama kɛrɛnkɛrɛnnen mun b'i tɔgɔla ye. An bɛ don min ko bi o bɛn ka sɛbɛn min ni a tɛgɛnɔbilala jamana ɲɛmaa i hakili sigilen don a ko fɛ wa?
i nisɔndiyara n'a ye wa baara b'a kan ka kɛ a kɛcogo la wa n bɛ ka i ni ce ɲininkali ye bɛnna sen ma tuma min na maliyɛnw ye u ŋaniya jira ka danaya d'an kan ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye n ye min faamuya u ka kɔnɔli la o ye ka baara kɛ pour ka se k'u hakili sigi kɔnɔnafili minnu tun b'u la jamana taabolo kan jamana yali kan ka dɔ b'o la ɲɔgɔn kɛlɛ min tun b'a la dɔ tun bɛ marifa ta dɔ kama k'o segin kɔ an balima minnu tun murutilen bɛ kɔrɔn fɛ an n'u ka sigi ka kuma ka bɛn ko la ka jamana hakili sigi o baara ala y'an bɛn an sen ma an ye kalifa an balimakɛ n'an kɔrɔkɛ la Prince Modibo Keyita a don Prince kɔrɔ tun don a ka bila an ka mɔgɔw ɲɛma ka taa Alize o ni an balimaw ka sigi ka kuma a bɛn ko la fɛn o fɛn n'a bɛ se ka kɛ ka jamana basigi k'a to an bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o si tɛ anw ma basi ye fɛn min ka gɛlɛn an ma fɛn min ni an tɛna sɔn o ye k'an ka jamana fara k'an tila o ko in na an tɛ don da fɛ abada ka fana k'a yira k'a fɔ jamana nin diinɛ kelen dɔrɔn de bɛ kɛ an ka jamana ka diinɛ ye o fana jamanadenw ma bɛn o kan o t'an taabolo ye anw ka taabolo ye min ye ka diinɛ bɛ bonya diinɛ den bɛ yan an somɔgɔw ye an balima ye ni ala ye min kunsi min ma o y'o taabolo ye ka bonya o kɔnɔ ka tɔgɔtɔgɔ o kɔnɔ ka gasi sigi o kɔnɔ ka bonya o kɔnɔ o y'o ye donc ka yira fana k'a fɔ an ka jamana taaboloba ye min ye n'o ye république ye bɛɛ fanga o fana o ka to a sira kan ni saba ni sema k'olu ma a tɔ bɛɛ an bɛ se ka sigi ka kuma o la n'o ye ka fanga bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na fanga ka hɛrɛw bɛ se ka se mɔgɔw ma jamana kɔnɔ bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la cogo min na bɛɛ bɛ se ka kuma fɔ cogo min na min b'i ni kan i miiriya ye min ye k'o fɔ i ka lamɛn i ka bonya o kɔnɔ donc baara nin a ma nɔgɔya mais ala y'an kɔnɔdiya an bɛnna mois de mai 2015 le 15 buron fɔlɔ bila la 20 juin bɛɛ hali minnu tun bɛ siga minnu tun ma sɔn olu fana nana an bɛɛ bɛnna ko kelen kan ka sariya sigi min b'a jira k'a fɔ malidenw bɛnna fɛn kelen kan n'o ye k'a fɔ kɔrɔn fɛ an tɛ mugu ta ɲɔgɔn kama tuguni ni bɛnbaliya min bɛ yen ni fɛn o fɛn bɛ na ni gɛlɛya ye an bɛ sigi ka kuma ka bɛn a la o ye damuba de ye o accord nin min tɔgɔ ko accord pour la paix et la réconciliation a ma ko bɛ ɲɛnabɔ mais fɛn min don a ye da de yɛlɛ an ye ka da yɛlɛ an ye ka mɛ hukumu kɔnɔ an bɛ se ka ko tɔ faranfasiya ka ɲɔgɔn faamuya la ka bɛn a la donc o ye yɛrɛ de ye o ye damu de ye kabini a kɛlɛ fana kabini bolonɔ bila la fo ka se bi ma an ma mugu ta ɲɔgɔn kama kɔsa yɛrɛ de gɛlɛya donna kidali an balimaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ma ɲɔgɔn faamuya kidali ko kun yɛrɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o fana ala y'an bɛn sababa ma an balima dan ɲɛmɔgɔw an ka dugutigiw o yɛrɛ ka kɔrɔnfɛla ɲɛmɔgɔw jamanatigiw bɛɛ y'i hakili ɲuman bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ bi min na a ko bɛ ka sira sɔrɔ dɔɔnin bɛn min ka don ni ɲɔgɔn cɛ donc o fana fɔ o fana hɛrɛ dɔ ye donc bi na accord nin alhamdulilayi a bɛɛ ma ɲɛnabɔ a tɔba bɛ yen nka a sira ka ɲi inshallah si ayiwa jamanakuntigi sɔmɔnɔ kurun fara cogo o cogo an n'u fo o bɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ cɛbakɔrɔ sɔmilen ye suba ye salon gɛlɛn ni ɲinɛ gɛlɛn n'i y'a da ɲɔgɔn kan kɛlɛ ti ban
jamanadenw gannen don u kamana na i yɛrɛ dasira a ma kidaliko la e bɛ se ka mun fɔ bari jamanadenw dalen don i dala kuma na u k'i ma ko kankilitigi e bɛ se ka mun fɔ u ye min b'a to u hakili bɛ se ka sigi. Kidaliko gɛlɛya min tun donna an ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya hukumu kɔnɔ kuma caman tun fɔla an balima dɔw ye kuma caman fɔ u ye farili kuma dɔw fɔ min donna mɔgɔw hakili la min ye ko gɛlɛya min tuma dɔ la ni tiɲɛ ma kɛ kelen ye bi min an bɛnna ko kan ka segin kɔ a ma nɔgɔya u bolo ka na ɲɛfɔ k'a fɔ an tun ye min fɔ a ye kunun an de tun filila tiɲɛ tɛ nin de don nin de don n'i ye kɛlɛ ko sɛsɛ kosɛbɛ o de y'a gɛlɛyaba yɔrɔ ye n'i ye maaw hakili tiɲɛ ka sira yir'u la sira min tɛ bɛn sira ye n'i tilala ka segin ka na k'a fɔ n tun ye nin fɔ kunun n bɛ nin fɔ bi a ka bɛn a sen ma a bɛ temps ta dɔɔnin a ma nɔgɔ o de ye kidaliko ye n'i y'o faamuya i y'a caman faamuya a la n'o fana bɔra yen kida yɛrɛ kɔnɔ an balimaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ tɛ foyi dogo maliyɛnw na minnu tun fanga b'u bolo fɔlɔ la olu bi u ka fanga tɔw bɛ ka a sɔsɔ dɔɔnin minnu denw taara ekɔli la ka kalan ka jɔyɔrɔw sɔrɔ bi olu tɛ sɔn fɛn caman ma u tun bɛ sɔn fɛn dɔw ma kunun olu tɛ sɔn o ma donc fanga taabolo kɔrɔ ani ko bɛ cogo min na bi denmisɛnninw ye kalan min kɛ k'u hakili yɛlɛ o ye sira min yira u la o ye gɛlɛya dɔ nati u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kida sigili la o fana b'a la bi donc bi in na an ka baara yɛrɛ ye min ye ka kumaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u yɛrɛ to ɲɔgɔn na k'u bɛn o fana ye gɛlɛya dɔ ye o ni kunun gɛlɛya tɛ kelen ye dɛ min ye k'a fɔ ko anw tɛ se ka taa kidali an bɛ se ka taa kidali nka ko bɛɛ ka kɛ ni ɲɛmajɔ ye ni aw sigira ka kuma ka bɛn ko la k'a fɔ a y'a to an ka nin sabati fɔlɔ an ye nin sabati tuma min na aw ka nali bɛ kɛ seli de ye maa ma n'i hakilima ye i b'o kɔnɔ dɛ i tɛ girin o la o a b'a fɔ ko maa yɛrɛ ta ye min ye i t'o fɔ o tɛ yan totigi tɛ to fɔ totigi tɛ to fɔ dɛ n'i y'a fɔ a bɛ kɛ ko dɔ i bolo dɛ kidaliko bɛ ten de an ma kɔrɔtɔ an ma yɔrɔ inshallah foyi tɛ kidali bɔ mali taya la inshallah mashallah waati b'a kɔnɔ don ko n'a labɛn cogo n'a dilancogo don a b'o sɔrɔ de kan inshallah ayiwa n tɔ ma hali bi ni kunkanko kuma don min bɛ basigi ko fɔ kidaliko o ko tɔ kɛn bɛ soko ye sisan nka waati ni waati i b'a ye k'a fɔ sisan ko bingalikɛlaw bɛ yɔrɔ dɔ la u taara bin an ka maaw ka yɔrɔ dɔ la a ni tiɲɛta ka ca min'a tiɲɛta ka ca dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko jɛkulu wɛrɛw bɛ yen min ni jɛkulu tɔ ninnu fana tɛ kelen ye amadu ko fako in bɛ cogo di basigi ta fanfɛlaw la beka i ni ce i y'a dɔn tuma min na Tɔnbukutu minɛna ani Gawo maa min ni nin kɛlɛ in yɛrɛ bɛɛ la a ye jamana in sɛgɛn a ye jamana tɔɔrɔ Iyad Agali tun bɛ Tɔnbukutu maa minnu tun b'a senkɔrɔ maa minnu tun b'a nɔfɛ Amadu Kufa in b'o la Dɔwɛrɛw b'o la Faransi ni jamana dɔw nana fara an kan k'an dɛmɛ k'u repousser o tagala ale yɛrɛ Iyad bɛ yɔrɔ min na bi ne kɔni t'a dɔn nka hali n'a bɛ Mali la a tɛ se ka bɔ kɛnɛ kan a bɛ kuruɲɛ bɛ cogo o cogo a bɛ ten bi donc ale t'a la nka a b'an kɛrɛfɛ a ka kojugu bɛ s'a ma tuma ni tuma an b'a kalama a
bɛ miiriya jugu min fana don mɔgɔw la o fana tɔɔrɔw an b'o fana ye a b'an sɔrɔ donc bi bi in na comme fɛn gɛlɛya kan tubabu ka jɛkulu dɔ fana bɛ yen nɔ ko barikani o ka baara ye k'ale bɛnlɛnbɛlɛn de ye donc a baara ma nɔgɔya a bolo donc a tɛ se ka yɛrɛ yira a ka cɛbolo fana dɔgɔya la u tɛ se ka mɔgɔw kulu bila ka na tuguni mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 olu de an ka mɔgɔw tu la min ye masina yɔrɔ ye n'o ye amadu kufa yɛrɛ ka yɔrɔ ye Badou ka ni miiriya ɲuman ye dɛ wari bɛ olu bolo wari tɛ ninnu bolo u bɛ wari d'u ma k'u bila baara jugu la an y'o ye an ka yɔrɔw attaqué la bin kɛra an ka mɔgɔw kan suguta siraw la juraw la nampala tɛnɛnku jafarabe nin de y'a cogoya ye fɛn min don a ma nɔgɔ parce que kɛlɛkɛcogo fɔlɔ kɔrɔw u y'o bila o bolo moto kan fo n'i ye moto yɛrɛ interdit mali la san ka maliyɛn ka taa n'a ye moto ni wotoro ni fɛnw ye voilà donc et puis mototigi kelen tɛmɛna o tɛ baasi ye o mais a taara fara dɔ wɛrɛ kan u kɛra 2 3 4 5 5 u ta bin dɔw kan u faga k'u ka minɛnw ta ka tunu fɛn dɔ a kɛlɛli ma nɔgɔ kɛlɛsen kura don o kɛlɛli fo ka fɛn sɔrɔ fɛn min ka teli ni moto ye fɛn min moto sanfɛ n'o ye pankurunw ye o gɛlɛya b'an kan dɔɔni beka ne bɛ n da sisilomani n bɛ n da n tɛ sunɔgɔ ala min ye n da seere don ali sɔrɔ ne ɲɛ ma tugun ala min ye n da a b'a dɔn ɲɛ ma tugun parce que min kɛra mondoro a ye n sɔgɔ n'i ye denw bila baara la a bɛ baara gɛlɛya la n'i ye maa hakilima ye n'i bɛ siran ala ɲɛ sunɔgɔ t'i bolo dɛ donc pankurun ko min ye hélicoptère ko ye a kun pan bɛnna kojugu kojugu jamana a fɔra kɔsa in na ko pankuru dɔw san ani minɛn dɔw mais a sanni n'a seli a seli kelenw tɛ a ka gɛlɛn bɛ kɛ et puis fo ka mɔgɔw labɛn mun bɛ se k'a laboli an b'a kan san 2 an b'a kan an ye maa fɔlɔ dɔw bila ka taa a bolili dege o ma sira sɔrɔ tɛ fɛn dɔ maliyɛnw na n y'a kiri bɔ faransi président na n ko bɛɛ b'a fɔ e ni ne ka di an ye teri ye nin kuma bɛ ne na n bɛ k'a ɲini cogo bɛɛ la a bɛ cogo bɛɛ a ka maa minnu wele ko baara min kalifala an y'a kɛ nka président i ka maa minnu nana fɔ u seginna an ka dɔrɔ caman o bɛ mɔgɔ bila retard la fo mɔgɔw ka dɔn an ka fɛnw fɔ an tɛ sunɔgɔ la an bɛ baara la caman bɛ kɔrɔfɔli ni fɛnw kɛ u b'a dɔn u yɛrɛ ni ala cɛ u b'a dɔn an bɛ min na u tɛ se ka kɛ mali fɛ tɛmɛ ne kan dɔgɔnin dɔ bɛ yen nɔ an tɛ kan kelen fɔ kosɛbɛ bi mɛ a ko i bɛ se ka fɛn bɛɛ kiri bɔ i bɛ k'a la fo ka tɛmɛ i fɛ a tɛ tɔ zɔn dɛ fɛn wɛrɛw fɛ mɛ a y'o fɔ donc i bɛ ka fɛn o fɛn bɛ fɔ kɛnɛ ma i b'a bɛɛ mɛn jamanakuntigiya yɛrɛ t'o ye wa beka i kan k'a bɛɛ mɛn i man k'a bɛɛ fɔ o cɛ i kan k'a bɛɛ mɛn i man k'a bɛɛ fɔ i man ka to a ka dɔn k'i b'a bɛɛ mɛn k'i y'a bɛɛ fana mɛn n'o dɔ ko ma dimi kana funu kumakɔrɔ ma dɔw fɔ ye dimi kana funu donc ni gɛlɛya b'an kan nka nin baara nin an b'a kan su ni tile fo an ka sɔrɔ ne ye n kale o la n ko an bɛ fɛn ɲini ka na sɔrɔ sɔrɔsiw ma nka an b'u labɛn an b'u former pour que kuma suli ko minnu bɛ da an kan o ka segin o ka ban pewu maa si tɛ se k'a fɔ i bɛ ne dɔn
k'a fɔ ko mun bɛ siran ka di ni ye ti s'o fɔ e tɛ sɔn fɛn a tɛ boli o ye nkalon ye a tulo ma ɲɛ o ye nkalon ye maa si tɛ se k'o fɔ ni ne tile kelen kɛ ɲɔgɔn tɛ se k'o fɔ k'a fɔ ko n bɛ mali kan bi o bɛ se ka ne bɛ se ka lafiya ayi nkalon don ne bɛ ka pasa in bɛɛ tɛ bana ye ne ka bana banna o bana banna anw ka du kɔnɔ anw ta ye kolokumaya ye maa ne bɛnkɛ dɔn mɛmɛ keyita bɛɛ y'a ye a bɛ cogo min na kosɛbɛ mun ye mɔgɔ dɔn kucala bɛɛ y'a dɔn wa mɔgɔ belebele de nka ni hami minnu i b'a baara la o tɛ kɛ a to i ka taa fɛn dɛ a b'i dusu la a b'i nin na a b'i sɔn ma su ni tile dɔw ta bɛ se ka kɛ fɔli ye a n'a kɔrɔ fɔli ye ne kɔrɔlen don a bɛ ka mun kɛ k'an lafiya a b'an ka dimi dɔn wa est-ce que a hakili b'an na a hakili b'aw la ala subahana wa taala min ye da a b'a dɔn su ni tile waati tɛ yen n'a tɛ nisu la i y'i denw bila baara la kungo kɔnɔ sahel kungo kɔnɔ est-ce que e y'u labɛn a kɛlɛ kama ne denw de don an b'u labɛn kulukɔrɔ nka n ye min fɔ tuma o tuma an teriw ye k'u labɛn o dɔrɔn tɛ o ka fɛn dɔ fana d'u ma o baara kɛ ni min ye n'i ye sɔrɔdasi labɛn n'i ye sɔrɔdasi dilan n'i ma a ka baara kɛ minɛn d'a ma sɔrɔdasi don a b'o f'u ye nka a baara an b'a la su ni tile gouvernement an b'a la su ni tile n b'a la su ni tile donc gɛlɛya dɔ bɛ yen o ye kɛlɛ sen kura minnu ta a bɛ ka digi an na yɔrɔ minnu don e b'a dɔn jima yɔrɔw don tɛnɛnku jafarabe jura a yɔrɔ mɔbiliw ka bolili ma nɔgɔ nka ni hélicoptère b'i bolo a bɛ ko caman nɔgɔya dɛ nka ni ala sɔnna a ma hélicoptère an b'a sɔrɔ ala k'o kɛ an b'a sɔrɔ inshallah n m'a fɔ ala k'o dɛ an b'a sɔrɔ ayiwa jamanakuntigi kɛlɛ lafara la n'i y'a cɛsirilen a b'a fɛ ka don kɛlɛ la fa dɔ fɛ e yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na gouvernement a ye cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye MINUSMA ye k'a ka ko bɛrɛbɛn k'a don hakɛ la nka hali bi na fasodenw u jɔrɔlen don u kamana gannen don MINUSMA ko in na i bɛ se ka dɔ fɔ an y'o la wa inshallah MINUSMA tɛ dɔwɛrɛ ye anw de ta don parce que an ta don mun na Nations Unies y'an bɛɛ de ka fɛn labɛnnen ye kɛlɛba min tɛmɛna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ deuxième guerre mondiale a jadi bonyana maa minnu sara a miliyɔn tɛ se ka fɔ an somɔgɔw dɔw tora a la yan'o cɛ première guerre mondiale ne yɛrɛ tulo ma sama tora a la n taalen ka visite d'état la n taara n'a ye n ka yɔrɔ la donc o jadi min kɛra ka maanifinw sira tunu o ye hakili don mɔgɔw la jamanaw la k'a fɔ n'an m'an sigi ka kuma don dɔ la an bɛna sira tunu dɛ ka fɛn dilan min b'a to ni gɛlɛya donna ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigi ka kuma an kana bɛ kɛ kɛlɛ ye dɛ an kana bɛ kɛ marifata ye dɛ n'an kɛ marifata ye an bɛ ka fɛn dɔw labɛnna minnu kelen bɛ se ka maa miliyɔn faga marifa kelen o bɛ maa minnu bolo ala y'o don an hakili la a n'an se la ka dilan ni an ma fɛn sɔrɔ min b'a to an ɲɔgɔn ye bɛ nɔgɔya sigikafɔ bɛ se ka nɔgɔya la bɛn bɛ se ka kɛ cogo min na n'o ma k'a la a tɛ bɛn sini bɛɛ bɛ dun a bɛ kɛ an bɛɛ ma masiba ye an ka kisi o ma donc jamana farala ɲɔgɔn kan amerikɛnw ka dugu min tɔgɔ ko San Francisco ka jɛkulu sigi min tɔgɔ kɛra Nations Unies
Nations Unies jamanaw faralen ɲɔgɔn kan pour ka ni ŋaniya ninnu sabati ka fɛn labɛn fɛn min kɔnɔ jamana 5 mais tɔw b'a la mais tɔw bɛ to ka ɲɔgɔn changer ka na nin 5 nin de y'a tuloma ye o ye Faransi o ye Amérique o ye Angleterre o ye Russie o ye Chine n ta gɛlɛyara anw Mali de ye Chine dɛmɛ ka segin ni Chine b'a la n hakili b'a la an bɛ Modibo Keyita ye Chinois dɛmɛ kosɛbɛ pour que namara nin tun kɛra u la o ka segin kɔ u k'u place sɔrɔ mɔgɔ 5 ninnu na u bɛ yen nɔ a ka fisa ma parce que fɛn caman na u b'an dɛmɛ parce que mɔgɔ 5 ni mɔgɔ 5 ye fɛn o fɛn fɔ de bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ ni mɔgɔ 5 bɛnna fɛn o fɛn kan min ye kɛlɛ ni sumaya ye o bɛ taa o de bɛ kɛ olu lamɛnnen don n'u de ko ka taa jamana min na ka taa MINUSMA ɲɔgɔn dilan yen o bɛ kɛ n'u ko maa min ka i dan yɔrɔ min na i bɛ dan yen n'i ma dan yen diɲɛ bɛɛ b'i kɛlɛ o yamaruya b'u bolo donc au conseil de sécurité anw de y'u saisi ninnu bin kelen an kan tuma min na a y'a sɔrɔ intérim bɛ n kɔrɔkɛ bolo Jɔnw Tarawele a ye conseil de sécurité saisi o fana ye Faransi yamaruya ka intervenir Serval o don su ni ko tun ma jɔ Kɔnan ne y'an bolo dɛ anw bɛ yan bi e bɛ yan bi bɛ ka ani dɔgɔnin Sulemani Si n ma dɔn anw bɛ kɛ yan bi dɛ ayiwa ni maa min sera Seware Segu Sa dayɛlɛlen bɛ n'i tɛmɛna Segu kan a tɔ kɔni réunion ye dɛ a tɔ ye ɲaari ye inchallah ala y'an kisi o ma yarabi donc ko u kan na Faransi ta kɔ ka jɛkulu sigi min bɛ i kan bɔ diɲɛ jamana bɛɛ ma ni maa o maa bɛ se i ka mɔgɔ dɔ sugandi minnu bɛna Mali dɛmɛ ka nin jogo in kɛlɛ ka bɔ a ka jamana kɔnɔ k'a ka jamana sabati pour que n'u bɛ se ka jamana dilan ka bɛn jamanadenw ma u bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ min na u ka lafiya bɛ min na paix et stabilité nka o mission nin gɛlɛya min donna a kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ ka tun binna Mali kan u gɛnnen Faransi tɔw fɛ ka taa u y'u yɛlɛma ka kɛ fɛn jɛkulu wɛrɛ ye u ye farikura wɛrɛ ta u tɛ bin an kan tuguni kuluba u bɛ na mɔlɔti ka na maa 2 maa 3 olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ ka dɔ fara u kan ka kojugu kɛ terrorisme u bɛ an kɔnɔ siradaw la ka bɔnbɔw da ka fɛnw don dugu jukɔrɔ ni camion ni fɛnw bɛ tɛmɛ u b'a faire exploser o y'a sɔrɔ MINUSMA mɔgɔw o manamafɛn t'u bolo donc an y'an hakili jagabɔ an ko ni nin tora tan u bɛna u bɛɛ lafiya tunu a groupe nin Nations Unies groupe nin a mɔgɔ minnu sara Mali la a ɲɔgɔn jɛkulu jamana si kɔnɔ o mɔgɔ hakɛ ma sa o kɔrɔ ye ko Mali ta in gɛlɛla kosɛbɛ donc an y'a ye k'a fɔ an ka jamanadenw fana bɛ ka u yɛrɛ ɲininka ko bɛ cogo jumɛn ninnu bɛ yan nin nɔ bi min kan ka halisa an ka sulatalaw an ka mɔgɔ minnu ta lɔgɔjɔ la u bɛ bin olu kan k'u ka camion minɛ u la ka tasuma bila u la k'u yɛrɛ faga u bɛ se ka bɛn cogo jumɛn alors que ninnu bɛ yan nɔ donc ɲɔgɔn faamuya labɛnna mɔgɔw b'a fɔ nin MINUSMA ko a tɛ foyi ɲɛ an ye u bɛ k'an tɔɔrɔ de bɛɛ b'i ta fɔ k'a sɔrɔ min tun fɔlɔ o ye o tun t'o ye u tun mana k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ kɛ an nɔ la o an jamana ye an ka jamana ye mais k'an dɛmɛ maa kana bin an kan mais ni gɛlɛya min
tena ni ɲɔgɔn cɛ ou bien fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ni kɛlɛ ni misɛnnin ninnu ma fu ye donc fo ka mɔgɔ lawuli ka taa ɲɛ fu ɲɛna a ye min fɔ a ka mɔgɔw ye a ye ci min d'u la a ye mission min confié la o mission ni a ma adapté bi dɛ an bɛ dɔn sen wɛrɛ de kan o ni bi tiɲɛ tɛ kelen ye o tɛ tiɲɛ kelen tɛ donc a y'a ka mɔgɔw labɛn ka fɛnw d'u ma mun bɛ se ka to n'u bɛ se ka an dɛmɛ ka nin gɛlɛya bɔ an kan kɔrɔkɛ taara New York Modibo Keyita ka taa ɲɛfɔ Nations Unies mɔgɔw ye ala y'an bɛn an sen ma u y'a lamɛn u sɔnna u y'a kɛ fo ka tɛmɛ an yɛrɛ min ɲininka donc MINUSMA ko bɛ ten mais MINUSMA a ka baara fana ye ka an dɛmɛ fana an ka yɔrɔ minnu tiɲɛna k'olu labɛn o de la a bɛ se ka ye tuma dɔw la u ye ekɔliso lajɔ a yɔrɔ la u ye dɔgɔtɔrɔso lajɔ a yɔrɔ la u ye mairie dɔ labɛn a yɔrɔ la jɛkulu dɔw fana bɛ yen nɔ olu ka baara ye a fɔ min ma ko bien culturel n'o ye seko ni dɔnko yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni mɔgɔ ninnu donn'o la k'o dɔw ci k'a fɔ k'o tɛ silamɛ yɔrɔw ye ko mɔgɔ man kan ka yirimani dilan ka yɔrɔw dilan ko o ye bolisɔn de ye diinɛ tɛ taa ka diinɛ tɛ taa k'o fɛnw ci olu mɔgɔ dɔw fana n'o ye UNESCO ye o nana k'an dɛmɛ k'a fɛnw sigi u nɔ la ko da dɔ bɛ Tɔnbukutu da in ma yɛlɛ a bɛ san ni san bɔ a tɛ san 1000 bɔ ani kɔ da in ma yɛlɛ u y'o dayɛlɛ u y'o kari kojugukɛlaw u y'o kari nka mɔgɔ ninnu sera bi in na ka da in morceau ta bɔgɔ la u y'a morceau bɛɛ tɔmɔ k'a sigi a nɔ la u tun bɛ se ka da kura de la mais kɔrɔlen nin u y'o de tɔmɔ k'o kole k'a to tugun a banna kun de y'a fɔ ne ye bon b'a fɛ an ka taa k'o inauguré o kamalen de tun bɛ kiiri bolo kan ale don a yɛrɛ jɔra a ka kɛlɛ a jɔra kan ka fɔ ale y'a ci a jɔra kan ka fɔ ale y'a a ci sɔnna ko bɛɛ ma a sɔnna k'ale y'a ci jɔnsɔnna fana ye cɛfarinya ye dɛ bon comme preuve bɛ yen k'a fɔ a y'a kɛ i y'a dɔn i bɛ se k'i cɛ fɛn min na mais ni turula i kun nun turula la o ka gɛlɛn dɛ i tɛ se k'i cɛ o voilà o tiɲɛ donc o la a tun bɛ ka yafa ɲini maaw fɛ an ka balima ninnu dɔw tun y'a jira k'u yafara an ma n'o kɛra o y'a kana bilalen ye wa o t'a labilalen ye sariya ye sariya de ye sariya a ye min kɛ minnu y'a kiiri tigɛ o ye jɛkulu min bilalen bɛ diɲɛ bɛɛ tɔgɔ de la bi in na o jɛkulu o ka sira tɛ k'a fɔ ko n bɛ hinɛ n bɛ fɛn i ye min kɛ ni sariya ko min kan ka kɛ o de bɛ kɛ o tɛ mɔgɔ dɔn o tɛ mɔgɔ ɲɛ lajɛ o tɛ kasi nɔfɛ donc a y'o fɔ o bɛ n'a lajɛ ni ani anw yɛrɛ n'an dusu la n'an sɔnna n'an ma sɔn ye sinon k'a fɔ k'a bɛ fɛn b'a ka kiiritigɛ la a tɛ foyi bɔ kiiritigɛ in na a tɛ foyi bɔ sɛden sɔngɔ na ayi jamana ɲɛmaa kuma ye to de ye n'i ye dɔ ta dɔ kɔ bɛ bɔ tiɲɛ don an ka jamana a dɔnna ni tuluba dɔ ye n'o ye dugukolo kɛlɛli ye n'o ye bagan mara ye n'o ye mɔni ye i n'ale fanga la i ko fɔ jamana in dɔnna n'o tulu nin kelen min ye f'o ka segin a ma parce que waatiw kɛra anw kun b'a dun an fɛ yan k'an fa ka tila ka hinɛ an kɛrɛfɛ jamanaw la kabi nana i ko jamana bɛ sɔrɔ min kɛ 100 o 100 ko ka 15 ta ko k'o don cikɛ la o bɔlɔnkɛ ye kokura tracteur 1000 i y'o fana ɲini ko k'o di cikɛlaw ma ani belebele wɛrɛw jamana i dalen don a la k'a fɔ dun ka fa anw ka jamana in kɔnɔ a bɛ segin a nɔ la wa mali de bɛna dumuni kɛ k'i fa sɔngɔnɔgɔ la wa an ka dugukolo b'an bɔ wa inshallah beka ala barika la an ka ala subhanahu wa ta'ala fo ka waleɲuman dɔn jamana in hɛrɛw ka ca jamana in tɛ jamana jini ye dɛ n y'a fɔ n ko ni ala ye mɔgɔ ma kunnaja k'i da don ni jamana in kuma na i k'i yɛrɛ dɔn i ka dɔn i bɛ kuma maaw dusukɔ la maa mun ye maabaw de ye maa mun ala ye barika d'u la maa mun ala mun to kɔfɛ
ni bila olu ka ko ɲɛfɔ la f'i k'i yɛrɛ dɔn i ka debi i sen da yɔrɔ min na ala ka ne filo ma abada ka fɔ ni hakili ye hakili ye kan hakili jabɔ sira jumɛn bɛ se k'a to ni jamana in bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ ka nafa sɔrɔ jamana si tɛ diɲɛ na min kɔnɔ kɔngɔ y'a to ni jamana sera ka dilan o ye jamana barikama ye jamana min ye san sɔrɔ jamana min ye se sɔrɔ n t'o dɔn jamana o jamana fo ka dun ka fa sabati a kɔnɔ fɔlɔ ala y'an kunnaja ni fɛn dɔ ye min y'an ka joliba ye an ka joliba ye ni an sera k'o tɔbɔtɔbɔ k'o to an bolo a bɛ fɛn caman nɔgɔya ye an hakili la u y'a fɔ ko ofisinière seulement an bɛ se ka hectare 1,000,000 sɔrɔ yen 1,000,000 kabini ofisi baraji in jɔ la Marikala a ma se ka foyi dilan ni 1,120,000 ani 120,000 hectares an sera k'o dɔrɔn de labɛn sur 1 million donc a tɔba bɛ yen caman de o kɔrɔ ye k'a fɔ ni o baara sera ka san sɔrɔ ka sabati ka an ka baloko nɔgɔya a bɛ nɔgɔya fana an bɛ se k'an yɛrɛ balo k'an kɛrɛfɛ jamanaw balo ka diɲɛ jamana wɛrɛw fana dɛmɛ n'an ka balo ye inshallah o la ne ko n ko an ka hakili jagabɔ an ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ jamana in kɔnɔ olu de ka ca nka u ka baara ma nɔgɔ beka n'i ye daba ta k'i biri beka ne ɲɛ bɛ tilenni na cogo min na kamalenya la i ni kuru dɔɔni dɛ i b'i kuru dɔɔni surtout ni daba kurulen de b'i bolo comme a bɛ Sikaso an bolo na Sikaso a ma nɔgɔ donc an ko ka dɔ bɔ o gɛlɛya la o tɛ se ka nɔgɔya ni machine kuraw tɛ ala ye mun nɔgɔya mɔgɔ ye diɲɛ ye bi tracteur an y'o ba kelen labila an ka mɔgɔw ye an ko fana n'i y'o kɛ min ye fɛn min bɛ dugukolo saniya ka kɛnɛya ka barika don a la engrais a sɔngɔ n'o la dɔw ko ka gɛlɛn dɔɔni o sɔngɔ fana ye dɔ b'o la ka kuma bɔ donc fɛn o fɛn ni dugukolo baara n'a bɛ se ka nɔgɔya an ka baarakɛlaw ye an ka sɛnɛkɛlaw ye an y'an sɔrɔ o la an bɛnna sen ma parce que diɲɛ jɛkuluba min bɛ yen n'o bɛ fɔ ma ko FAO n'a ka baara ye baloko baara ye a ye Mali sankɔrɔta a ka ɲɔgɔn ye Bala Salon ka taa ne yɛrɛ wele ka médaille d'a ma o baara la nka an m'a kɛ médaille ko kama an y'a kɛ an ka jamana hinɛ kama awa halisa an bɛ dɔ fara o baara kan ne yɛrɛ fo ka n hakili sigi don min na ni y'a ye Mali sɛnɛkɛla bɛɛ ka machine b'i bolo Mali sɛnɛkɛla bɛɛ ka maliyɛn bɛɛ ka dahirimɛ b'i bolo sɔngɔ nɔgɔ na a caman fana o don ma hakili bɛ sigi a b'i bolo a ka ca i bɛ se k'a feere fana ka dɔ fara i ka sɔrɔ kan min ye fɛɛrɛbɔ ye min ye furakɛli ye min ye denw ka ekɔliko ye i bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na la o baara de an b'o kan ayiwa ɲɛma forobasogo maa b'i to o tilayɔrɔ la k'i hakili to i ka sokɔnɔ datu la e ni politiki maaw cɛ i ni diinɛ maaw cɛ i ni sigida maaw cɛ a bɛ cogo di an bɛ Mali la aw yɛrɛ ye maa kewumanbaw ye a ye maa ladɔnnenw ye a ɲɛ bɛ kow la dɛ ne ko n ko n'i y'a ta ne yɛrɛ ma n t'a fɔ n ko mɔgɔ tɛ n sɔsɔ mais n tɛ mɔgɔ kɛ n jugu ye parce que ala ye min nɔgɔya n ye a ye n bila yɔrɔ min na ni n ko n b'o kɛ n bɛ kɛ ala ma fitiriwale ye parce que jamana kuntigiya a kɛ min b'a la n b'a dɔn parce que ala bɛ fan ye min d'i ma a b'a kalifa i la ale tɔgɔ la n'i fila k'a filɛ k'i ale ye kojugu kɛ ala ka n'o don hakili donna ya abada rabbi abada ya rabbi donc n'o ma don i la
i bɛ bɛɛ filɛ i balima de ye i bɛ bɛɛ filɛ mɔgɔ ye maa min kan k'i dɛmɛ a baara la ka deli ala fɛ a ka hakili ɲuman di bɛɛ ma bɛɛ k'o hakili ɲuman sɔrɔ k'i dɛmɛ k'a dɔn i kelen kun ko tɛ n'a ɲɛna kurun tɛ dangan na o ye bɛɛ ka hɛrɛ ye ni kurun tɛ dangan na an bɛna jigin ko ɲuman gere kan nka n'a dana sira la bɛɛ ka an n'o tɔ fɔ jɛgɛw ye ala ka kisi o ma donc vraiment k'an bɛ jamana in kɔnɔ k'an don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ don o don ala ka hakili ɲuman d'an ma su ni gɛlɛya min b'an kan bi bi in na n'an ma bɛn a bɛ an siri ka di mɔgɔ an jogo ma dɛ ala ka kisi o ma o la i bɛ ka côté dɛ i maliyɛn de i bɛ to a la ala ka kisi o ma donc ni an sera ka an ka kurun latan k'a lasa se yɔrɔ la an bɛ yɛrɛ bolo la n'a tiɲɛna o ye tiɲɛ bɛɛ de ye donc ala k'an bɛɛ sɔn hakili ma El Hadji Ibrahima Boubacar Keita jamanajɔ maa tɛ se k'a kɛ ka s'a da la i b'i seko ni de kɛ inshallah i bɛ sa k'i to a la yɛrɛ inshallah sanjikɔrɔ wɔsi don inshallah baara caman olu b'a kan ka kɛ an bɛ don min ko bi ka taa se sojɔw ma ka taa se sirabadilanw ma pɔndilanw b'o la o ni kologurin caman wɛrɛw a bɛ fɔ minnu ma ko logement sociaux mali de b'a kuma na an bɛ don min ko bi dɛ dɔw ko a dabɔra fɔlɔ fantanw de dɛmɛni kama nka bi u ko k'a kɛ n bɛ faamaso de ye o ko dun bɛ cogo di e yɛrɛ ka yetaw la tiɲɛ tɛ an kana ko fɔ ka gɛlɛya ka a tiɲɛ faama ala de ye faama ye a tiɲɛ ye dɔw bɛ kuma fɔ tuma dɔw la ka tiɲɛni kɛ jamana kɔnɔ ka maaw hakili tiɲɛ k'a sɔrɔ tiɲɛ t'a la so ninnu jamanaden bɛ ka kan la n'a yɛrɛ bɛɛ ye kelen ye a dabɔla ka mɔgɔw sutura so tɛ maa minnu bolo k'a sɔrɔ hali sini olu de prioritaires ye mais jamana min ye jamana kɔrɔ ye maaw bɛ ɲɔgɔn dɔn maaw ka mɔgɔw ka ca sini ni ne y'a so dɔ ɲini e ye bɛ ka ye i ye n ka maa ye e tɛ président ye o i tɛ président ye journaliste ye maliyɛn ye a gɛlɛya b'i kan i y'i sara ne na n k'a ɲini i ye n b'a ɲini i ye n'i y'a sɔrɔ ne tilennen don n tɛna fɛn ɲini fɛ jukɔrɔla la mɛ n b'i dɛmɛ de an jamana ye jamana min ye o bɛ kɛ o maa minnu bɛ profiter o la olu yɛrɛ bɛ taa fɔ tuguni ko faama bɛ ka dilan wɛrɛ ye o ka ca la et puis c'est vrai an ye présidents ye an ye ministres ye nka an fana ka duw ka bon an denw ka ca maliyɛnw fana ye maliyɛnw don ni denw bɛ ɲɔgɔn kan ni e dun ye maa tilennen de ye i tɛ jamana ta i man kan ka min ta a b'i ka sɔrɔ fɛn kɛ ka bɛn i ma i dun kan k'i denw dɛmɛ jamana dun ye nin labɛn jamanadenw de ye n'u b'a sara a saracogo la o n'a man kan kosɛbɛ kɛ o don siga t'o la ŋɛnɛ juguya man ɲi hali dɔɔni ŋɛnɛ juguya man ɲi hali dɔɔni juguya man ɲi min ma kɛ n'i y'a fɔ ala b'i ɲininka a la o kosɛbɛ ne ko n ko maaw bɛ fɛn sisan se an bɛ a fɔ ala subahana wa taala an bɛ fɛn caman fɔ ye nka sini bɛ gɛlɛya dɛ yarɔ tuma b'a fɔ ala ka tiɲɛ dɛmɛ parce que n dalen b'o la parce que ala yɛrɛ ne ka caya de n tɛ maa ko n tɛ maa juguya nka maa o maa i ye n ta ka da i nin kan nkalon kan n y'i jira a tigi la n bɛ n sigi dɔw ko i bɛ kɛ président ye a san 3 ye nin a b'a ka so a b'a loyer ta ala ma ye kira ma ye ala ma ye kira ma ye ala ma ye kira ma ye n fa ka so mali ka dɔrɔmɛ 1 yɔrɔ dɔ labɛn sɔrɔsiw n kɛra président ye sɔrɔsiw bɛ n kɔlɔsi o yɔrɔ labɛn o ye jamana ka baara ye a bɔr'o la ne ni n ka denbaya bɛ yɔrɔ min na
tapi kelen tɛ Mali ta ye chaise kelen tɛ Mali ta ye abada abada a labɛnni fana ka labɛn fana ka a fɛn ka so denmisɛn du bonyana alhamdulilayi ka fɛrɛ kɔni n'i y'a juru ta BMS fɛ e yɛrɛ wa a bɛ yen a sɛbɛn bɛ yen c'est visible sensible n'i y'a fɔ tiɲɛ tɛ i b'a dɔn tiɲɛ tɛ i y'a fɔ a ka di i b'a fɔ ne tɛ sira mais Ala bɛ sira o ko mun na k'i tɛna yɛlɛma Kuluba yan Kuluba ci la Kuluba bombardé la Kuluba bɛ ka dilan de a ma ban n'i bɔra sisan n'i bɔra i ka tɛmɛ k'a lajɛ Kuluba bɛ chantier de la a bɛ ka dilan o tuma an bɛ taa yɔrɔ jumɛn a bɛ t'u ka so yɔrɔ dɔ labɛnna base la mais wari cayala kojugu ko est ce que a bɛ se ka kɛ président kɔrɔ ka so ye ou bien président ka so ye n ka tɛ kɛ nin si ye a bɛ to jamana jigiya la ni maa ba nana n'i b'a fɛ k'i bisimila n bɛ bisimila ye n'i b'a fɛ ni mɔgɔ ka taa ɲɔgɔn ye jamana tɔgɔ la an bɛ se ka ɲɔgɔn ye yen nɔ jamana ka yɔrɔ don a b'o de la hali sɔrɔ n ye tiriku ka ɲɛmɔgɔ min nana n y'a bisimila ye dumuni na ye pendant ce temps n tɛ to kɛnɛma n ta hôtel la n bɛ n fa ka so nka maa o maa y'a fɔ lɔye ko b'a la n y'i yira ala la sigɛ c'est tout ayiwa ɲɛma i hamina ko dɔ ye baarako ani kalanko ye tiɲɛ don dɛsɛ n yɛrɛ kɔrɔ o foroba to nege ka bon bi bi in na san saba tɛmɛnen kɔfɛ e bɛ se ka mun fɔ denmisɛnw ka baarako ani kalanko la sisan si kalanko fɔlɔ pour que i ka baara ɲuman sɔrɔ i ka kalan ɲuman sɔrɔ fɔlɔ kosɛbɛ kalanko yɔrɔ la an tun y'a ye an bɛɛ ye denbatigi de ye ko bɛ cogo min na n bɛ to ka fɛn dɔ fɔ min kɛra n den dɔ n balimaden dɔ nana n fɛ yen ko k'a bɛ ɲininka a bɛ n deli n ka moto san ye k'ale ye étudiant ye a ko tonton je veux que tu m'achètes un moto ko moto san ye tonton je veux que tu m'achètes un moto a y'o tɔgɔ k'a de fɔ tan siɲɛ saba bɛ ka n b'a ɲininka siɲɛ saba a b'a fɔ n ye je veux que tu m'achètes un moto bon mon fils le jour où tu sauras que moto est du genre féminin i bɛna n voir n'i y'a ye k'a fɔ a t'a dɔn genre ye min ye yɛrɛ bon mais don min na n'i y'a dɔn k'a tɛ fɔ un moto mais une moto i bɛ segin ka na n voir bon mais n den b'a f'i ye min kɛra i ba min ye ne fusini ye a tulo bɛ n na o a dimini dɔn kɔrɔ bɛ yen a dimini mais a b'a dɔn ye min fɔ tiɲɛ don a bɛ jago kɛ n baramuso donc a ye wari di école karamɔgɔw ma pour que i ka tɛmɛ puisque a sinamuso denw bɛ ka tɛmɛ aw la mais a ma baara ɲuman k'i ye dɛ a ye coron de curu wallahi n den fo ka taa k'i tigi kun kɔrɔta i tɔɲɔgɔnw cɛ la o tiɲɛ tɛ ten kasi la a ko tɔndɔn tiɲɛ don nin de ye jamana tiɲɛ an ko an bɛ fu siri o de la an ye fu siri o de la a y'a ye sisan a bɛ san ni san bɔ san fila in ye admis kɛ a man ca kosɛbɛ parce que sisan a bɛ sɛgɛsɛgɛ de tiɲɛ kan niveau ye min ye o de bɛ san sɔrɔ ka sɛnsɛn ka ɲa ka sɛnsɛn ka ɲɛ donc o ye fɛn dɔgɔya mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ minnu ma tɛmɛ an b'u to kɔfɛ dɛ an bɛ fɛn ɲini u ye an bɛ ni min ka kan absolument centre de formation ye yɔrɔ min ye mɔgɔw bɛ dege baaraw la boloma baaraw la n b'a fɔ denmisɛnninw ye n ko baara bɛɛ tɛ bolola baara ye bi bi in na maa o maa n'i bɛ se ka bolola baara ɲuman kɛ n'i ye maçon ɲuman ye bi mali in kɔnɔ yan i bɛ dahirimɛ sɔrɔ kosɛbɛ kɛ n'i ye staffeur ye bi i bɛ dahirimɛ sɔrɔ i bɛ dahirimɛ sɔrɔ n'i ye plombier ɲuman ye i bɛ dahirimɛ sɔrɔ baaralankolon n'i ye électricien ye i bɛ dahirimɛ sɔrɔ donc o centre an b'o former
pour que an ka denmisɛnw bila o baaraw la donc denmisɛnw ka baara ko a bɛ n dusu la a bɛ hakili la su ni tile a bɛ n dusu la parce que n b'a dɔn mɔgɔ i bɛ mun ɲini k'i sigi denw suma na a banna mais n'a fɔra ko e denw ka sigi suma na fo ka taa u bonsi jɛ a t'o ɲini ala fɛ kurankuraya yɛrɛ maa t'o ɲini ala fɛ ala ka kisi o ma ya rabbi donc a b'an dusu la a b'an hami ani gouvernement an b'a baara kɛ fana pour ka se ka cogoya sɔrɔ o la inchallah i ka kuma kɔnɔna na i ye yɔrɔ dɔ fɔ sisan i ye misali min ta i den kan n'a bɛ yurugu yɔrɔnin dɔ ko fɔ yara ɲɛma an y'a ye k'a fɔ yurugu kɛlɛli fana ye haminankoba dɔ ye i y'a fɔ i ka laseli dɔw la ko maa si t'i jufa fa jamana ka foroba nafolo la inchallah maa dɔ fana sigilen don n'a bɛ fɔ a ma ko vérificateur o ye rapport dɔw kɛ ka d'i ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko dɔw fana b'a kan k'a ta kɛrɛfɛ k'a k'u kun olu maa minnu bɛ ko k'u bɛ nɔ minɛ waati o sɛbɛnfuraw bɛ minɛ ka date de beka ne kun gorda kuima n y'a fɔ juge ka m'a di mɔgɔw ma ma tila mais n teri wele n bɛ l'o d'u ma o ye tigɛlimali dɔ kɛ n y'u jaabi n ko kabini ne sigi la dossier si ma d'u ma k'a di aw tribunal ma n'an m'a d'a ma si tɛ yen dossier ma d'u ma ni ka kan ka d'aw ma ni ma d'a ma n dun ma mɔgɔ si ye min kɔngɔ kɛra tribunal la n ma mɔgɔ si ye min ka kiiri tigɛra m'a fɔ bara kɔnɔ m'a fɔ bara kɔnɔ dɛ sisan n y'a fɔ kɛnɛ kan a ma kɛ n ko 200 dossiers o ma an y'a d'aw ma a bɛ min maa si ma wele bɔgɔ jɛn ne kan beka bɛɛ n'i ka baara don n ta ye min ne b'o kɛ min ma kɛ n kan k'o fana fɔ n b'o fana fɔ mun don k'a yira k'a fɔ i bɛ ka b'a fɔ a t'a kɔnɔ a t'a fɛ alors que bɛɛ b'a dɔn baara bɛ cogo min na min kan ka kɛ o kan ka kɛ de n ka baara dan ye k'a di de k'a fɔ a y'a kɛ ni dɔ bɔr'o la bɛ ka fɛn caman nɔgɔya dɛ mais gouvernement bɛ hami jamana nafolo don ko ɲuman na nafamafɛnw na hali ko na sini n'i ma fili premier ministre ma gouvernement réuni k'a fɔ fɛn kan mun ye faso mɔbiliw ka ca c'est fɔra miliyari 3 ni kɛra an ka sɔrɔ dɔɔni dɛ kɛra ni n'an tun ye maaw ye maa mun hakili jamana fɛn na a tɛ hinɛ jamanadenw na o ɲɔgɔn baara tɛ kɛ o ɲɔgɔn ma kɛ o n'a tabaru sow fana sumansi sodɔma min bɛ yen nɔ ni mali taw don ni maaw b'a kɔnɔ dɔw y'a ɲini ka mori dɔw bolo dɛ ka ɲɛna kɛ olu kɔ a ka t'olu bolo bada yen absolument kɔrɔ ma yɛlɛma yɛrɛ tɔgɔ la a so ka ca dɛ e ko a tɛ ba saba bɔ pendant ce temps an bɛ obligé ka so dɔw louer ka gouvernement baarakɛlaw bila ka jamana yɛrɛ tɔgɔla so to yen an ka sabali dɔɔni dɛ a bɛ na dɔɔni dɔɔni o ne ma na jamana ta doni kama an tali kama n tun bɛ se k'a fɔ je suis président du Mali fo n ka loger a yɔrɔ louer ka d'u ma n ka taa loger yɔrɔ min bɛ se ka sécuriser ko ɲuman n dɔrɔnlen b'a la o président j'ai droit à la sécurité j'ai droit à une résidence sécurisée absolument tu sais que c'était Niger là à 10 millions 15 millions mais voilà m'a kɛ c'est tranquille là mano kama ni n tora bakari kɛta ka so kɔnɔ sɛbɛnni kɔrɔ ne bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ parce que sɛbɛnni kɔrɔ n b'u tɔɲɔ n b'o la ma min kɛ o bɛ taa fɔ tuguni maaw ka sabali dɛ maaw ka sabali u ka siran ala ɲɛ u ka siran u ka siran ala ɲɛ an bɛɛ bɛ taa n da o siga t'o la n bɛ taa to don fɛn in na perkalini bɛ don an bɛɛ de la sibiri ɲɛ kelen ne bolila bɛɛ kan donc i b'a fɔ mun na i bɛ mangoro tiɲɛ mun na i y'a dɔn tiɲɛ tɛ i b'a fɔ mun na
e be mina ne b'o dɔn ne t'o fɔ ala kana ne don o la abada ya rabbi ayiwa ɲɛma n'i y'i den kɔrɔfɔ kɔnɔba fa la n'a y'i ɲininka jugo siyɔrɔ la kɔnɔ dɔ bɛ yen ko jugo i bɛ se ka taama ka n'a minɛ ten a sariya ka bon n'a y'i ɲininka o siyɔrɔ la o bɛ kɔnɔba fa dabila o t'o dabila n bɛ segin lɔgɔliko ma an y'a ye k'a fɔ i ka waati la lɔgɔli b'a la ka sira sɔrɔ denmisɛnw ka gɛrɛbu ko walanbila ko ani bilansi ko olu nɔgɔyara i ye fɛɛrɛ jumɛn tigɛ ka se k'o kɛ min b'a to an b'a la k'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamina an denw alhamdulilayi an denw yɛrɛ ye faamuyali kɛ o tiɲɛ ye faamuyali kɛ ka ko dɔ kɛra k'a sɔrɔ an bɛ gɛlɛyaba la tuma an tɛ kan kelen fɔ ɲɔgɔnba dɔ kɛra yan nɔ o ɲɔgɔn ye sen fɛ tubabu dɔ y'an kɔrɔfɔ kosɛbɛ a ko anw sɛgɛnna ka aw dɛmɛ farafin jamanaw an bɛ k'aw dɛmɛ an ye tate bɔ sisi de bɔ donc an bɛna ɲɛsin an balimaw ma minnu bɛ Europe de l'Est et puis a waati sera sa aw fana ka yɛlɛ diɲɛ na aw bɛ se min na diɲɛ in kɔnɔ jamana bɛɛ diɲɛ hadamaden bɛɛ ta yira fɔ aw farafinw a don gouverneur tun ye discours dɔ dilannen ye Bamako parce que c'était les États-Unis ko bisimila ka o fɔ waleɲuman dɔn a nana jamana na jala n ye o kuma sugu mais cɛ ye kuma kɛ a bɛ kuma na a bɛ kuma na ne yɛlɛla n ka ministre sigilen bɛ n dɔgɔnin Adama Samansi a tulo bɛ n na Adama dimina cɛ bɛ ka k'an dɔgɔla mais a bɛ ka yɛlɛ est ce que n kɔrɔkɛ bilama ba cogo la i y'a faamuya a tilalen n k'a ma n ko i ni ce n ko an ka ɲɔgɔn ye a tun kunbɛn parce que an tɛ ɲɔgɔn dɔn ɲɔgɔn ye de Cités Unies donc duguw ka ɲɔgɔn dɔn jamanaw ka ɲɔgɔn dɔn parce que n'an tun bɛ ɲɔgɔn dɔn e ye min fɔ e tun t'a fɔ i t'a fɔ walayi n ko tuma min na aw ka jamana ma se nin niveau la an ka jamanaden dɔ ye aw ka masakɛ denkɛ furakɛ k'a opéré a kɛla Bordeaux o tɛ bi ye dɛ o ɲinɛn'o kɔ n ko anw ka jamana sanu diɲɛ wari fɔlɔ minnu dilanna a tɔgɔ ye ko Florin n ko fɛn min bɔra Mali sanu de la sige ni mɔgɔ ma kuma o tɛ ɲɔgɔn dɔn o tiɲɛ an tɛ jigi la mais n'a fɔra ko k'a yira e sera ka min kɛ e sera ka min kɛ an k'an ta yira mɛnna dɛ an bololankolo ma na o ayi ka dada ɲɔgɔn kan a bannen an ta to a y'i ban k'an fo n yɛlɛla ma sɔn ka tɛgɛ d'i ma n yɛlɛla président Alpha ko ma ko yen tɛ dɔgɔya n ko ma dɔgɔya dɛ a ma kuma cogo dɔn a tɛ kɛ ma kuma cogo dɔn a ma don a bɛ jamana in kɔnɔ ko an ka jamana in kɔnɔ maa bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ ma fo ɲɔgɔn dɔnni yɛrɛdɔn ani diɲɛ dɔnni ala y'o nɔgɔya an ye dɛ bi tɛ kosɛbɛ n ko anw fɛ a bɛ fɔ i ka so dɔn i ka ji dɔn yɛrɛdɔn ka fisa n'a bɛɛ an b'a yɛrɛ dɔn donc o don Zarawana bɛɛ Zarawana ko colonel Zarawana e n wele ko premier ministre bi an sɔnna i ye parce que an tun b'a ɲɛna ko i jamana fɛ mais i y'an kunna wolo alhamdulilayi n b'a fɔ yɛrɛ fɔ tɛ n y'a fɔ a kɛra cogo min na n den dɔ a bɛ yan nɔ a tulo bɛ n na o n'a ɲɔgɔnnaw ye ko nɔgɔya ɲɔgɔn dɔɔni an denw y'a dɔn ka fɔ an tɛ jugu ye u y'a ye k'a fɔ jamana hami b'u la cogo min na a b'an dusu la ten u y'a ye k'a fɔ jamana y'an ta labila mɔgɔ ye
entendre mongolais parce que c'est quoi là il est farajé abada abada ama jo am bokolo la halloni donc an donc mana c'est nous quoi o min kala kunu bi fana baro besena pour que an donc ka famia ka fo mamum be akli judu la ka fa e boy que oni ndele uta la o ulu bin benna o kabarake on y école de nyimo yake yake domina outmana pour école de nyimo yi figa ke tenga ouais do de tenga tenga donc fin chambre fort nous le train non bedon mi ko fe oche no train aywa jamana ɲɛma jɔnmaa n'a ye kara ye ni maa jɔ ni yɛrɛ la o fɔcogo tɛ anw bolo faso baara bɛɛ n'a ka kan bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la faso mago b'a den bɛɛ la cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ye musow ye hakilina dɔw ta waati la député bulon maaw yɛrɛ sɔnn'a ma k'a fɔ ko musow fana ka se ka jɔyɔrɔ dɔw sɔrɔ jamana yɛrɛ baara cogo dɔw kɛmɛ bi saba ayiwa o ko b'e bolo cogo di i ka gouvernement yɛrɛ fana kɔnɔ a bɛ n'a fɔ muso cayan tɛ ten misali ma jira fanga kɔnɔ kosɛbɛ ten a ma y'i yɛrɛ baarakɛ bolo la awɔ aw ko ten ayiwa ayi jateminɛw nana n'a an ye ye kɔni jate dɔ de minɛ bibi na joli be gouvernement na kɛmɛ kan joli be yen 28%. 28%. mɔgɔ seegin 28. kɛmɛ sara la donc dɔɔnin kɛla dɔɔnin kɛra sariya ko 30 ni 28 sɔrɔla dɔ kɛra a kana kɔrɔtɔ kojugu a bɛ ɲɛ dɔ kɛra a bɛ kɛ fɛn min don a tɛ k'an ko ya musow ye min don ka u ka hɔrɔnya segin u ma ani u seko muso caman bɛ yen bi o se min na ala ka cɛ caman dɛmɛ ka s'o la dɛ an tɛ muso ta parce que i ye muso ye an b'i ta parce que i bɛ baara la a dɔnniya b'i la a b'i la i bɛ se k'a waleya fana a ye gouvernement lajɛ maaw ye fɛn caman fɔ u ko i bɛ ka nin moribo u ka gouvernement kɔni sen na alhamdulilayi hali ni y'a lajɛ u ye muso min bila santé la bɛɛ y'a ye Gabriel Touré bɛɛ y'a ye urgence la u ye min ta enseignement supérieur ni recherche la bɛɛ y'a ye u ye min ta environnement la bɛɛ y'a ye PNUD la aw kɔni ma ta kunfɛ ten an t'o kɛ o n'i y'o kɛ o ye dɔgɔyama de ye o ye jɔnmaya de ye fanga baara la hinɛ ko tɛ o i b'a dɔn i bɛ ta ka baara kɛ jamana ye i hakili ka surun na o tɛ o somɔgɔw ko tɛ o tɛ nkalon don a y'a ka somɔgɔw ye a y'a somɔgɔw ta n bɛ yɔrɔ jumɛn parce que n den ye député ye député ya maaw bɛ voté ni maaw sɔnna ka voté ye o don ni maaw sɔnna voté ye ma se maa si ma maa ɲini ma ye jɔn kelen si fɛ n den dɛmɛ ni a y'a sɔrɔ n y'a ɲini mɔgɔ kelen fɛ ni ye n sutura ala ka ni sutura jɔ don maa kelen ni y'a ɲini fɛ ni ye n sutura jɔ don ala ka ni sutura ka da o ye nka a y'a sɔrɔ k'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ dɔw y'a ɲini o m'a sɔrɔ ma cayara an ka sabali min ye min ye o y'o ye ne mana fanga la nin kɛ si kama ka n pɔsi fa ka n ka mɔgɔw fɛngɛ non a fɔra n ye fana n tigi bɛ se baara la président k'i ka mɔgɔ don dɛ e dun ko k'i bɛ mɔgɔw fɛ mun bɛ se baara la an ka ta an kana ta an ka ta o tali nana kɛ bonya ye fɛnw nana fɔ min y'a fɔ o tun kan ka fɔ a ye fara président dɛ ne de y'a fɔ a ye n b'a fɛ ka nin ta nin baara in na o fana ye hɔrɔnya yɔrɔ dɔ ye o kosɛbɛ kɛ kosɛbɛ dɔ ye o ɔhɔn fɛn dɔ ye ok président fana ye mɔgɔninfin de ye
Après, il y a village là-bas, mais à Clinton, dès que Vincent de mon bé, donc, siga t'o la si ne ko jamanakuntigi o ko ti dugu la gɛlɛyaba di min bɛ jamana kɔnɔ i b'a kalama zango saliba bolo dalen don sagasɔngɔ kana kɛ misisɔngɔ ye ala m'an kisira fɛɛrɛ jumɛn digɛlen don e bolo zango ka se ka nɔgɔya da kɛ mɔgɔw ka dufada ye c'est ça, il y a pas d'amener à quoi c'est aussi d'eau. Là, il y a min farla mauka sarakan bini an ba indamne ala ba do kraba do min fara be fo ko fo nda gegle fendo aban hami araba conseil ministre là ambe alage fon son wala ge tambe hami jana la ne ko ma yana ko fo to shite fona fon son wala ni ministre de commerce mbatoro ampe mais abayira à chaque fois premier niveau mina au cas de salon taille et ni ala gefana engrais jana beba ensemble fait katema kam pom adawi ta famille ni mo pano président ni ko la ba man wala président fonga gele pourtant amban difonka ni courant lagé un courant son kan ngoni ya alors un courant produit avec sur le mena au cas green betaille abi soro gɛlɛya min na an ga gɛlɛya ba min bɛ ani banque mondiale cɛ nin de don an bɛ wari min don k'an ka courant son sigi a gɛlɛya b'an ni banque mondiale cɛ parce que a b'an ka compte dérivé b'a fɔ tuma o tuma an ka dɔ b'o la an ka fɔ mɔgɔw kan an ka dɔ fara courant son kan pour que an ka économie ka assaini mais an tɛ se an b'a fɔ non an ka jamana sɛgɛn ma kan an tɛ k'o kɛ donc an bɛ kan ka fɛn o fɛn kɛ min bɛ mɔgɔw lafiya an seri an b'a kɛ suya ko tɛ o bɛ kɛ suya ko tɛ i bɛ siran ala ɲɛ i bɛ siran fanga hakɛ ɲɛ fɛn bɛ yen i b'a kɛ maaw tɛ man k'o f'i ye o maaw t'o f'i ye parce que maa si tɛ taa i kun bɔ sini t'i kun bɔ sini a b'i ni i ka matigi de cɛ donc mɔgɔw ka dɔn o kɛɲɛ kɔni b'an na an kana dɔwɛrɛ dɔn kɔni o intelligence b'an na donc an kan ka min k'o kɔnɔ an b'o kɛ siga t'o la a ka dɔn a kana dɔn a ka dɔn a kana dɔn an b'a kɛ a baara don n b'a dɔn ndɔma n b'a fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ o bɛ tali kɛ sisan sommet Afrique France o siɲɛ 27nan labɛnw bɛ senna an fɛ Mali kɔnɔ yan ɔ malidenw ka kuma fana bɛ ɲini ka caya o la ko an yɛrɛw sen tɛ an yɛrɛ kɔrɔ kosɛbɛ k'an bɛ tila ka na fɔ ko an bɛna farafinna ani faransi bisimila an fɛ yan nɔ o nafa bɛna kɛ mun ye ka ɲɛsin anw ma dɛ ko baara wɛrɛ bi kɔɲɔmuso ba la min tɛ sɛsibɔ ye tiɲɛ don sisan se wala ɲininkali ninnu diyara n ye an ma sommet ɲini bi an ma ɲini sini an ma ɲini bi an ma ɲini sini comme n ma ɲini ka taa faransi visite d'état la ala ni y'a fɔ bɛɛ y'a mɛn le président Ibeka n'a pas demandé à venir en visite d'état a dun kɛla a kɛla cogo min na ma bɛɛ y'a ye hali sini a gɛlɛya b'an kan sommet an ma ɲini a gɛlɛya b'an kan an taara faransi an sigilen kalo 4 an bɛ kuma na président Hollande an ye ɲɔgɔn dɔn yanni fanga cɛ ne kɛra premier ministre ka sɔrɔ ale bɛ a tɛ ɲɛmɔgɔya la o y'an ka teriya bali an bɛ ɲɔgɔn dɔn o a ko n ma aw nana sommet la ni siɲɛ wɛrɛ aw de b'a organiser ne kama n ko an b'o kɛ cogo jumɛn na an bɛ gɛlɛya min na bi aw yɛrɛ mɔgɔ si tɛ o dɔn ka tɛmɛ faransi kan n b'a dɔn cogo di e b'a fɔ o de ka sommet organiser o y'a sɔrɔ a nalen kalo 4 an ma accord signé an ma foyi kɛ fɔlɔ sini an bɛ kɛ paix la an tɛ kɛ paix la an t'a dɔn a ko n ma n ye min fɔ n b'a dɔn ni tɔw kɔni sɔnna inshallah aw de b'a organiser an b'aw dɛmɛ an b'a organiser ɲɔgɔn fɛ France a fait bien
an ye sommet daminɛ sommet bɛ ban tuma bɛ la a ko maintenant chers amis rendez-vous à Bamako en décembre 2016 o si la i sigilen o si la n bɛ bonya bɛ ta ka da Mali kɔrɔ Afrique bɛɛ fɛ ani Faransi fɛ n b'a fɔ ayi an tɛ s'a kɔrɔ n t'o fɔ ala tɛ Mali malo ayi fɛn min sɔnni an bɛ s'a kɔrɔ ni ala sɔnna a ma an bɛ s'a kɔrɔ ni ala sɔnna a ma ala m'o kɛra ya rabbi n wulila dɔrɔn ko n b'aw fo ala k'an dɛmɛ ya rabbi allahumma shallah an b'o baara de la su ni tile a ma nɔgɔ dɛ dɔw kɔrɔtɔ la dɔw ko a y'a di ninnu ma o tɛ s'a kɔrɔ dɛ anw labɛnnen don déjà a y'a ta d'anw ma jamana wɛrɛw n tɛ dɔ wɛrɛ fɔ tɛmɛ o kan n bɛ dan donc anw ka duwawu kɛ an maliyɛnw ala kana dɛsɛ a kɔrɔ ya rabbi min kɔnɔnen don o tɛ kɛ o o tɛ kɛ inshallah an bɛ s'a Ya Rabbi, ya kɔrɔ Rabbi. inshallah an bɛ s'a kɔrɔ an bɛ s'a kɔrɔ ayiwa jamana ɲɛmaa a bi segin kɔrɔ n dɔgɔya ɲɛna k'ale ɲɛ bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la ka sɔrɔ ale ɲɛ bɛ wowolu de la an ka jamana kɔsa in na a bɛɛ da u y'a kannabɔ kannabɔli naba nana kɛ gɛlɛya ye n'u nana ɲaɲa wuli an da la n da tɛ fɛ ka taa bɛɛ ma ayiwa o wulikajɔ min kɛra a kɛra ka ɲɛsin maa minnu ma u k'u ladilen don wa kuma la surun ɲɛna ala ka mɛn sababa ma Ya Rabbi. mais c'est si je crois que fɛn o fɛn n'an b'a kɛ an k'an tilen o cɛ n y'a mɛn madame gouverneur y'a fɔ n ye a y'a fɔ télévision na a m'a fɔ bara kɔnɔ a ko yanni opération ninnu ka daminɛ a sera bɛɛ ma a sera bɛɛ ma a y'a ɲɛfɔ bɛɛ ye a bɛ kɛ cogo min na waati min bɛ dilen bɛ mɔgɔw ma pour k'i labɛn ka yɔrɔ libérer a fɔra bɛɛ ye a ma ciw kan a cun i k'o kɛra cogo min na ka fɔ dɔw muso y'u labɛn dɔw y'u ka minɛnw cɛ dɔw ma se wa u y'u tulo gɛlɛya fo waati tɛmɛ waati sugu ta u tɛgɛ ma sariya baara ye sariya baara de ye jamana baara ye jamana baara de ye i b'a fɛ jamana ka san sɔrɔ ka se sɔrɔ ka sira sɔrɔ fo fɛn dɔ ka bato an ka sɔn n'o de ma o cɛ ni min fɔra a ka kɛ sinon a bɛ fanga barika ban ni fanga barika banna a man di e la a man di e la a man di ne la o cɛ an se ka yɛrɛ t'o la yɔrɔw ka minɛ ka siraw bari ni ala kana kɛ tasuma nana fɛn wɛrɛ nana o bɛ faga cogo min pɔnpiw bɛ tɛmɛ cogo jumɛn na o misali caman yira o an y'a ye manɛkɔrɔ ka so jɔ bouche d'incendie kan ji bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ka pɔnpiw ka baara kɛ a ma sɔrɔ so jɔ b'a kan maaw ye sow de fa ji la sow kɔnɔ ka fɔ fili fɛn kan o ye o tɛ mago ɲa o donc an tɛ foyi kɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ n'an ma mɔgɔw lafiya an tɛ mɔgɔw tɔɲɔ dɛ yɔrɔ bɛ dari la k'i sugandi fɛn maaw ko a kɛra u ɲɛna ko fɛn wɛrɛw de voté la silamɛ se n'i kɛra jamana ma fisi wale ala b'i ɲininka dɛ o cɛ ala kana kɛ fisi wale ala ma il ɲininka hak foyi tɛ an ta kɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ n'an mɔgɔw lafiyali tɛ a baara hukumu fana kɔnɔ n'anw tɔɲɔna gouvernement bɛ k'a lajɛ cogo min na an bɛ se ka maaw dɛmɛ k'a sɔrɔ sara t'an n'u cɛ yɛrɛ contrat t'an n'u cɛ yɛrɛ an ma fɛn sɔsɔ parce que dɔw nana k'u sigi de yɔrɔ la an man ka sigi yɔrɔ min na o tɛ droit créé y'i bolo nka anw bolo maliyɛnw don an ka hakili to maliyɛn bɛɛ la hali n'i ye fɛn kɛ min tɛ sariya ye n'a ye gɛlɛya sɔrɔ an k'i dɛmɛ
wala de do ma ke mo kan ake kun fɛ ala ya do kira ya dɔn a y'a fɔ maa si ma sɔsɔ dɛ a sera maaw minnu kɔnsɛrɛnlen don a sera jamanatigiw ma a y'a fɔ bɛɛ fɛn n'i y'a lajɛ mɔgɔ tigiw yɛrɛ a dɛmɛ cogo min na a y'a kuma cogo min na o ye tiɲɛ ye. Ni ko in fana lajɛ o dɔw y'u sigi u kunfɛ ten nka dɔw bɛ musakanin bɔ san o san o. mɛriw. sisan si n'a ma fɛn fɔ a cogo la a tɛ bɛn o. waati bɛɛ. mɛriw b'a bila ka bila u kun. o de la n ko maaw k'u hakili jagabɔ bɛɛ tɛ kɛ mɛri ladiri ye dɔw y'a faamuya ko mɛriya in ye min ye n bɛ na tɛ n bolo a bɛ kɛ n bolo. kolo kan. ya. absolument. wali fɛ. n bɛ na n bɛ dugukolo ta n ta don n b'a feere n b'a di mɔgɔw ma n b'a tila n bɛ n teriw wele n bɛ low d'u ma dɔw k'a b'a kɛ ne ye n k'a ma n ko i y'a sɔrɔ fa tiɲɛ na e b'a di ne ma se bɛ e ka di ne ma ne ye priorité ye e bɛ se ka lo di ne ma donc n bɛ service bila ka inspecter a caman fɔ après k'i bɛ fɛn di ne ma dɛ n b'a mɛn k'a bɛ di mɔgɔw ma sisan ma tuguni cɛ in ka ko man di a ka ko man di a ka ko man di n sigilen ka kunkolo lase n ma ka fɛn ma i ta tɛ min ye e min b'a di ma e tɛ sariya sira kan ne min b'a minɛ ne tɛ sariya sira kan o ye jamana in tiɲɛ mɛriw ye fɛnw di mɔgɔw ma se b'a la a dun daminɛ na tun dɛ o de la n y'a fɔ n ko mɛri sigi min bɛna kɛ maaw k'u hakili jagabɔ bɛɛ tɛ kɛ mɛri ye dɛ u ka dɔw kan n'u nɛnimaniw ye ka fɛnw fɔ ka sɔrɔ fɛn t'a la a y'a lajɛ maa minnu ye maaladiriw ye maa minnu bɛ hinɛ o la maa minnu bɛna k'a ka yɔrɔ labɛnni kama k'a ka yɔrɔ dilan n'o hakili ye maa minnu bɛna ka fɛn tɛ n bolo n bɛ fɛn sɔrɔ a bɛ ɲɔgɔn dɔn bi dɛ a ye woloma dɔn dɛ inshallah a y'a kɔlɔsi o la o de ye tiɲɛ ye c'est vrai que mɔgɔ ninnu ye fɛnw distribué mɔgɔw ma hali bureau véranda ko kɛra dɛ ko kɛra k'an ka dugu kɛ dɔn b'a lafili ye n t'a si dɔn ne b'a lafili ye i t'i taa yɔrɔ yɛrɛ dɔn tuguni tɛmɛ yɔrɔ t'i la tuguni fo ka su la taa goya mɔgɔw bolo tiɲɛ don an denmisɛnninma beka an bɛ taa marché o légume la n bɛ accompagner ta jɛgɛ san o don an bɛ kɔnɔ bi kɔni kɔnɔ bɛ zamɛ duman to yen taa salen san sugu la marché o légume la marché o légume ne taara yɔrɔ ɲini don a gɛlɛya bolo dɛ i filɛ i taa yɔrɔ kɔrɔ ma a filɛ an ka fara an ka to an ka duguw ka nakili an ka to an ka maaw ka lafiya dɔɔni donc baara in ma daminɛ foyi yɛrɛ kan c'est tout sori don joona ani sori bɔ joona sori le zina amunu wa amunu saliyati wata wasa bil haqq i bɛ ka u ko k'i lasɔrɔ man di dɛ o fɔra dɛ yanke k'i ye man di o fɔra dɛ ko kasa kolondigi bi maa se jamana faama ma k'o t'e ta in ye dɛ sɔrɔ man di fiyewu i sɔrɔli kɔni ye maritaba bɛɛ ye ala ka nɔgɔya ya rabbi ala ka nɔgɔya ya rabbi baara ma nɔgɔ sanga damu i ni maaw ka sigi ka kuma i ni maaw ka sigi ka tulon i ni maaw sigi ka dumuni kɛ ka yɛlɛ ka tulon mun ka di ko bɔ wallahi nka ala b'a dɔn bɛ min na ala subahana wa taala b'a dɔn bɛ min na ban tɛ maaw wɛn tɛ ala kɛra an dɛmɛ ka baara nɔgɔya ya rabbi ka nin bɛɛ nɔgɔya Amin, amin. san quoi ne yɛrɛ ale gɛrɛ bɛ n bolo ne ka gɛrɛ mɔgɔ ma ɲɛ a bɛ 3 ans maintenant o bɛ sécurité dɔn koyi mais a temps tɛ n bolo mais min ye contact ye on fait de notre mieux mais c'est vous marqué a ma nɔgɔ nka n dɔgɔye ma ɲini ka ɲɛ dɛ a fɔli ye de e ma ɲini bɛɛ ka ma ɲini a fɔlɔ ye de an y'a lajɛ koyi ayiwa kuma yɛrɛ fɔ kun t'o ye wa ko y'a ɲininen de ye
ngoro e bi kuma je ta fa man ga ni ma green foye o ci ta famille o famuna sira aw nyema si man si ne te flayo o sira ko ba unye famuna sira so della abana barkala ayo kuma la surunyana aha nyema kurubi ni ka se shana inshallah an gana farikolo ɲɛnajɛ la i ka sansaba sigi la an ye san sɔrɔ yɔrɔ caman na n'o ye senandolatan ani sanbɛ celu ye basikɛti hali n'o y'a sɔrɔ sanbɛ celu d'accord hali n'o y'a sɔrɔ kɔsa in na an taara brésil an bololankolo nana karimamasinalalakaw nana ni pembe ye a ye n tɔɔrɔ nka n y'a sama ala la a bɛ ko ale dɔrɔn de la an ka sara la seulement si an ka denmisɛnninw cininw ye a nisɔndiya kosɛbɛ an ka baara kɛ ala ye balontan na u ye baara ɲuman kɛ u y'u dayɔrɔ fin ale y'u ladiya kɔrɔbalenw ta gɛlɛya dɔɔnin ngu kalifiyara alhamdulilayi rabbil alamina o ye basket ni football ye mais min ye athlétisme boli senfa firifiri senfa firifiri ani barolakara ninnu o yɛlɛla bolo dɔɔnin o gɛlɛyara dɔɔnin y'a mɛn ko taekwondo la an nana fɔ a kɛrɛfɛ quatrième naaninan o ye dusukɔ ye dɛ o ye maa tɔɔrɔ la médaille bɛ di fɔ sabanan anw kɛra danni na a ye danna anw na ni ala ma min latigɛ don min na o tɛ kɛ o ala ka nɔgɔya an ya rabbi Tokyo ya rabbi inshallah min bɛna kɛ siɲɛ wɛrɛ o ye Tokyo ye Tokyo ala ka yira an na ya rabbi ala ka kan ta ye ya rabbi allahumma inshallah yan'o cɛ an kan ka min kɛ an b'a kɛ ni ala sɔnna ma a banna inshallah ayiwa ayiwa n fatoma aha k'a jira n fatoma fana na a bɛɛ ye burama ye nge hakili la k'a fɔ kuru sera siyan na kosɛbɛ waati sera o kɛra limana o babu an y'a fisigi walaka tɔ tɛ kɔkun somasama yɛrɛ o sɔrɔla a la nin tun ye jɛkafɔ ye min dɛmɛna ani jamana ɲɛmaa cɛ ibrahim bubakari keyita cɛ a ka masaya sigi san sabanan hukumu kɔnɔna na jamanakuntigi k'i fo k'i waleɲuman dɔn fɛn ka dugawu k'i ye fɛn min ye an ka jamana ye gɛlɛyabaden min b'a kan fɛn min ye kanan ye k'an ka jamana k'a lakana gɛlɛyabaden min b'a kan ala ma o tara ka bɔ a kan n badenw k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka tulo tɛgɛlɛsigi fana na k'an bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma amin ala sɔnna hakɛto bɛ nin ka salatu wa salam salim ani baraji bye an bɛ tanu bila masa ramani ye ale min ye bi jira an na jamana jamandan jama don jamana tɛ dugu jamandan du don dugu tɛ du jamandan o ye da ye du tɛ jamana jɔ tɛ sufɛ dɔgɔɲini ye n bɛ n faso fɛ o ma se ala kelen na i bɛ jamana jɔ cɛsiri wale dɔ kɛ n badenw den 7 bɛ musokɔrɔnin min bolo maa tɛ o tɔ nakuru o kuma fɔ i da la masaya jiri bɛ falen nka a tɛ turu la masaya jiri tɛ falen du bɛɛ lajɛlen kɔnɔ masaya jiri bɛ falen du dɔ kɔnɔ ka tila ka nɔnfɔn bɔ ka taa du wɛrɛ kɔnɔ ni sɛkandigɛla ye muru nɛɛmu kankala o dɔrɔn dama ko tɛ a ye bi ye donba don dɔ ye don bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ja nka duman bɛ don bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka na masaya bulon kɔnɔ ka jamana masakɛ k'a kuma ɲɔgɔnya Burama Kɔnɛ ORTM ani Sisulumani Si Radio Bamakan an ka jamanakuntigi Ibrahim Bubakari Keyita a ka ɲɛmaaya o wolokansigi a san 3 o dafara dɔ kɛra
a san 3 kɔnɔna na nga sanjikɔrɔ wɔsi de t'i dɔn a barata kɔta fana ka ca jiri min ma turu maa ɲɛ na i to o dugu la don i to o hakɛ dɔn maa tɛ jiri turulen ni jiri farilen o mɔ o woloma dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bibi na sa an bɛ masakɛ fɛ yen ka se ka na fɛn min ye jamana yɛrɛ ŋunakan ye ka se ka dɔ fɔ o la an ka jɛ ka masala o kan masakɛ burama buwakari dɔ kɛra kankelentigi burama kow ka ca nga an b'i ka ala ɲɛsiranya dɔn cogo min an y'a dɔn k'a fɔ i y'a sara ala la gansan tɛ ala fɛ yen kunfɛ ko fana tɛ ala fɛ yen u b'a fɔ min ma nazarakan na ko hasard sisan an bɛ korokotukun bɔ da la ka karafe bɔ daw la jamana ɲɛma i ni ɲankuma i ka denbaya bɛ di an y'a mɛn waati la k'i kun dara taama na ka taa i farikolo a yɔrɔ dɔ kun y'i sɔsɔ i taara ka to o furakɛ bi na ayiwa i b'i cogo la wa an bɛ burama min dɔn i b'i cogo la wa i ka kɛnɛ alhamdulillahi rabbil alamin sisan si ka barka da Allah subhanahu wa ta'ala yi ka maliyen bɛ fo ngana ɲuman fɛn o fɛn ye duwawu kɛ n ye degun tuma na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn tiɲɛ don n fari tun ye n sɔsɔ fɛn min don a bɛ fogofogo kɛrɛfɛ tɛncinin yɛrɛ don nka n'a y'i sɔsɔ a b'a bɛ ɲagami a y'i ka gɛlɛn dɔgɔtɔrɔw ka minɛn bɛɛ tɛ se ka to k'a ye o de y'a gɛlɛma yɔrɔ ye n'a yela fo ka opere o de bɛ mɔgɔ lafiya n'a ma opere ka fura d'i ma i k'o ta o tɛ se ka a ban yɔrɔnin kelen min b'a ban yɔrɔnin kelen k'i kɛ gɛrɛgɛrɛ o ye ka i opere ala y'o nɔgɔya o kelen fana a yɛrɛ y'a ye n ye barikada kɛ bɛɛ ye bibi in na alhamdulilayi sigi min ka gɛlɛn i k'a dɔn i bɛ cogo min na bi kɔni alhamdulilayi ne b'a dɔn n bɛ cogo min na alhamdulilayi ka barikada ala ye ka waleɲuman dɔn mashallah n bɛ se k'o de fɔ tubarikala jamana ɲɛma an b'i fo dantɛ foli la bi an b'a fɛ ka masala fɛn dɔw kan dama dama minnu kunba bɛ jamanadenw na fɔlɔ o ye lafiya ye basigi ani bɛn jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ɲini ka san 1 ani kalo 3 an bɛ don min ko bi kabi sigira jamana ɲɛmaaya la kabi b'a kan k'a ɲini haminako kelen min b'i la o ye jamanadenw ni ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn kanu k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn sen bila ka taa ni kungilenna kelen ye i y'o baaraw ŋaniya ala y'o sabati bɛn ni lafiya o sɛbɛnfura sɛgɛnɔbilala an yɛrɛw fɛ mali la kɛrɛnkɛrɛnya bamakɔ o kɛra san 2015 juin kalo tile 10 ani tile 5 diɲɛma kɛra o sababuya ye diɲɛma kɛra o seere ye diɲɛma ye an dɛmɛ ka da an yɛrɛw ŋaniya kan ka ɲɛsin an ka jamana ma o baaraw daminɛna alizekaw fɛ yen i yɛrɛ kama kɛrɛnkɛrɛnnen mun b'i tɔgɔla ye an bɛ don min ko bi o bɛn ka sɛbɛn min ni a tɛgɛnɔbilala jamana ɲɛma i hakili sigilen don a ko fɛ wa i nisɔndiyara n'a ye wa baara b'a kan ka kɛ a kɛcogo la wa n bɛ ka i ni ce ɲininkali ye bɛnna sen ma tuma min na maliyɛnw ye u ŋaniya jira ka danaya da an kan ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye n ye min faamuya u ka kɔnɔli la o ye ka baara kɛ pour ka se k'u hakili sigi kɔnɔnafili minnu tun b'u la jamana taabolo kan jamana yali kan ka dɔ b'o la ɲɔgɔn kɛlɛ min tun b'a la dɔ tun bɛ marifa ta dɔ kama k'o segin kɔ an balima minnu tun murutilen bɛ kɔrɔn fɛ an n'u ka sigi ka kuma ka bɛn ko la ka jamana hakili sigi o baara ala y'an bɛn an sen ma an ye kalifa an balimakɛ n'an kɔrɔkɛ la
Prince Modibo Keita a don Prince Korotundo aka blanga mo nyama wata Alger woni ambalmaw kasi ga kuma a Bengola fɛn fɛn n'a bɛ se ka jamana basigi k'a to an bɛ don da kelen ka bɔ da kelen fɛ o si tɛ anw ma basi ye fɛn min ka gɛlɛn an ma fɛn min ni an tɛna sɔn o ye k'an ka jamana fara k'an tila o ko in na an tɛ don da fɛ abada ka fana k'a yira k'a fɔ jamana nin diinɛ kelen dɔrɔn de bɛ kɛ an ka jamana ka diinɛ ye o fana jamanadenw ma bɛn o kan o t'an taabolo ye anw ka taabolo ye min ye ka diinɛ bɛ bonya diinɛ den bɛ yan an somɔgɔw ye an balima ye ni ala ye min kunsi min ma o y'o taabolo ye ka bonya o kɔnɔ ka tɔgɔtɔgɔ o kɔnɔ ka gasi sigi o kɔnɔ ka bonya o kɔnɔ o y'o ye donc ka yira fana k'a fɔ an ka jamana taaboloba ye min ye n'o ye république ye bɛɛ fanga o fana o ka to a sira kan ni saba ni sema k'olu ma a tɔ bɛɛ an bɛ se ka sigi ka kuma o la n'o ye ka fanga bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na fanga ka hɛrɛw bɛ se ka se mɔgɔw ma jamana kɔnɔ bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la cogo min na bɛɛ bɛ se k'i ka kuma fɔ cogo min na min b'i i ni kan i miiriya ye min ye k'o fɔ i ka lamɛn i ka bonya o kɔnɔ donc baara nin a ma nɔgɔya mais ala y'an kɔnɔdiya an bɛnna mois de mai 2015 le 15 buron fɔlɔ bila la 20 juin bɛɛ hali minnu tun bɛ siga minnu tun ma sɔn olu fana nana an bɛɛ bɛnna ko kelen kan ka sariya sigi min b'a jira k'a fɔ malidenw bɛnna fɛn kelen kan n'o ye k'a fɔ kɔrɔn fɛ an tɛ mugu ta ɲɔgɔn kama tuguni ni bɛnbɛnni min bɛ yen ni fɛn o fɛn bɛ na ni gɛlɛya ye an bɛ sigi ka kuma ka bɛn a la o ye damuba de ye o accord nin min tɔgɔ ko accord pour la paix et la réconciliation a ma ko bɛ ɲɛnabɔ mais fɛn min don a ye da de yɛlɛ an ye ka da yɛlɛ an ye ka mɛ hukumu kɔnɔ an bɛ se ka ko tɔ faranfasiya ka ɲɔgɔn faamuya la ka bɛn a la donc o ye hɛrɛ de ye o ye damu de ye kabini a kɛlɛ fana kabini bolonɔ bila la fo ka se bi ma an ma mugu ta ɲɔgɔn kama kɔsa yɛrɛ de gɛlɛya donna kidali an balimaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ma ɲɔgɔn faamuya kidali ko kun yɛrɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o fana ala y'an bɛn sababa ma an balima diinɛ ɲɛmɔgɔw an ka dugutigiw o yɛrɛ ka kɔrɔnfɛla ɲɛmɔgɔw jamanatigiw bɛɛ y'i hakili ɲuman bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ bi min na a ko bɛ ka sira sɔrɔ dɔɔnin bɛn min ka don ni ɲɔgɔn cɛ donc o fana fɔ o fana hɛrɛ dɔ ye donc bi na accord nin alhamdulilayi a bɛɛ ma ɲɛnabɔ a tɔba bɛ yen nka a sira ka ɲi inshallah si ayiwa jamanakuntigi sɔmɔnɔ kurun fara cogo o cogo an n'u fo o bɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ cɛbakɔrɔ sɔmilen ye suba ye salon gɛlɛn ni ɲinɛn gɛlɛn n'i y'a da ɲɔgɔn kan kɛlɛ ti ban jamanadenw gannen don u kamana na i yɛrɛ da sera a ma kidaliko la i bɛ se ka mun fɔ bari jamanadenw dalen don i dala kuma na u k'i ma ko kankilintigi i bɛ se ka mun fɔ u ye min b'a to u hakili bɛ se ka sigi kidaliko gɛlɛya min tun donna an ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya hukumu kɔnɔ kuma caman tun fɔla a balima dɔw ye kuma caman fɔ o ye farili kuma dɔw fɔ min donna mɔgɔw hakili la min ye ko gɛlɛya min tuma dɔw la ni tiɲɛ ma kɛ kelen ye bi min an bɛnna ko kan ka segin kɔ a ma nɔgɔya u bolo ka na ɲɛfɔ k'a fɔ an tun ye min fɔ a ye kunun an de tun filila tiɲɛ tɛ nin de don nin de don n'i ye kɛlɛ ko sɛsɛ kosɛbɛ o de y'a gɛlɛyaba yɔrɔ ye n'i ye maaw hakili tiɲɛ
ka sira yir'u sira min tɛ bɛn sira ye n'i tila ka segin ka na k'a fɔ n tun ye nin fɔ kunun n bɛ nin fɔ bi a ka bɛn a sen ma a bɛ temps ta dɔɔni a ma nɔgɔ o de ye Kidali ko ye n'i y'o faamuya i y'a caman faamuya a la n'o fana bɔra yen Kidali yɛrɛ kɔnɔ an balimaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ tɛ foyi dogo maliyɛnw na minnu tun fanga b'u bolo fɔlɔ la olu bi u ka fanga tɔw bɛ ka a sɔsɔ dɔɔni minnu denw taara ekɔli la ka kalan ka jɔyɔrɔw sɔrɔ bi olu tɛ sɔn fɛn caman ma u tɛ sɔn fɛn dɔw ma kunun bi u tɛ sɔn ma donc fanga taabolo kɔrɔ ani ko bɛ cogo min na bi denmisɛnninw ye kalan min kɛ k'u hakili yɛlɛ o ye sira min yira u la o ye gɛlɛya dɔ nati u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ Kidali sigili la o fana b'a la bi donc bi in na an ka baara yɛrɛ ye min ye ka kumaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u yɛrɛ to ɲɔgɔn na k'u bɛn o fana ye gɛlɛya dɔ ye o ni kunun gɛlɛya tɛ kelen ye dɛ min ye k'a fɔ ko anw tɛ se ka taa Kidali an bɛ se ka taa Kidali nka ko bɛɛ ka kɛ ni ɲɛmajɔ ye ni aw sigira ka kuma ka bɛn ko la k'a fɔ a y'a to an ka nin sabati fɔlɔ an ye nin sabati tuma min na aw ka nali bɛ kɛ seli de ye maa ma n'i hakilima ye i b'o kɔnɔ dɛ i tɛ girin o la o a b'a fɔ ko maa yɛrɛ ta ye min ye i t'o fɔ o tɛ yan totigi tɛ to fɔ totigi tɛ to fɔ dɛ n'i y'a fɔ a bɛ kɛ ko dɔ i bolo dɛ Kidali ko bɛ ten de an ma kɔrɔtɔ an ma yɔrɔ inshallah foyi tɛ Kidali bɔ Mali taya la inshallah mashallah waati b'a kɔnɔ don ko n'a labɛn cogo n'a dilan cogo don a b'o sira de kan inshallah ayiwa n tɔ ma hali bi ni kunkanko kuma don min bɛ basigi ko fɔ Kidali ko o ko tɔ kɛn bɛ soko ye sisan nka waati ni waati i b'a ye k'a fɔ sisan ko bingalikɛlaw bɛ yɔrɔ dɔ la u taara bi an ka maaw ka yɔrɔ ka jɛkulu sigi min bɛ i kan bɔ diɲɛ jamana bɛɛ ma ni maa o maa bɛ se i ka mɔgɔ dɔ sugandi minnu bɛna Mali dɛmɛ ka nin juguya kɛlɛ ka bɔ a ka jamana kɔnɔ k'a ka jamana sabati pour que n'u bɛ se ka jamana dilan ka bɛn jamanadenw ma u bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ min na u ka lafiya bɛ min na paix et stabilité nka o mission nin gɛlɛya min donna a kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ ka tun binna Mali kan u gɛnnen Faransi tɔw fɛ ka taa u y'u yɛlɛma ka kɛ fɛn jɛkulu wɛrɛ ye u ye fari kura wɛrɛ ta u tɛ bin an kan tuguni kuluba u bɛ na mɔlɔti ka na maa 2 maa 3 olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ ka dɔ fara u kan ka kojugu kɛ terrorisme u bɛ an kɔnɔ siradaw la ka bɔnbɔw da ka fɛnw don dugu jukɔrɔ ni camion ni fɛnw bɛ tɛmɛ u b'a faire exploser o y'a sɔrɔ MINUSMA mɔgɔw o manamafɛn t'u bolo donc an y'an hakili jagabɔ an ko ni nin tora tan u bɛna u bɛɛ lafiya tunu a groupe nin Nations Unies groupe nin a mɔgɔ minnu sara Mali la a ɲɔgɔn jɛkulu jamana si kɔnɔ o mɔgɔ hakɛ ma sa o kɔrɔ ye ko Mali ta in gɛlɛla kosɛbɛ donc an y'a ye k'a fɔ an ka jamanadenw fana bɛ ka u yɛrɛ ɲininka ko bɛ cogo jumɛn ninnu bɛ yan nin nɔ bi min kan ka halisa an ka sugulatalaw an ka mɔgɔ minnu ta lɔgɔjɔ la u bɛ bin olu kan k'u ka camion minɛ u la ka tasuma bila u la k'u yɛrɛ faga u bɛ se ka bɛn cogo jumɛn alors que ninnu bɛ yan nɔ donc ɲɔgɔn faamuya labɛn na mɔgɔw b'a fɔ nin MINUSMA ko a tɛ foyi ɲɛ an ye u bɛ k'an tɔɔrɔ de bɛɛ b'i ta fɔ k'a sɔrɔ min tun fɔlɔ o ye o tun t'o ye u tun mana k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ kɛ an nɔ la o an jamana ye an ka jamana ye mais k'an dɛmɛ maa kana bin an kan mais ni gɛlɛya min
tena ni ɲɔgɔn cɛ ou bien fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ ni misɛnnin ninnu ma fu ye donc fo ka mɔgɔ lawuli ka taa ɲɛ fu ɲɛna a ye min fɔ a ka mɔgɔw ye a ye ci min d'u la a ye mission min confié u la o mission ni a ma adapté bi dɛ an bɛ dɔn sen wɛrɛ de kan o ni bi tiɲɛ tɛ kelen ye o tɛ tiɲɛ kelen tɛ donc a y'a ka mɔgɔw labɛn ka fɛnw d'u ma mun bɛ se ka to n'u bɛ se ka an dɛmɛ ka nin gɛlɛya bɔ an kan kɔrɔkɛ taara New York Modibo Keyita ka taa ɲɛfɔ Nations Unies mɔgɔw ye ala y'an bɛn an sen ma u y'a lamɛn u sɔnna u y'a kɛ fo ka tɛmɛ an yɛrɛ ye min ɲininka donc MINUSMA ko bɛ ten mais MINUSMA a ka baara fana ye ka an dɛmɛ fana an ka yɔrɔ minnu tiɲɛna k'olu labɛn o de la a bɛ se ka ye tuma dɔw la u ye ekɔliso lajɔ a yɔrɔ la u ye dɔgɔtɔrɔso lajɔ a yɔrɔ la u ye mairie dɔ labɛn a yɔrɔ la jɛkulu dɔw fana bɛ yen nɔ olu ka baara ye a fɔ min ma ko bien culturel n'o ye seko ni dɔnko yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni mɔgɔ ninnu donn'o la k'o dɔw ci k'a fɔ k'o tɛ silamɛya yɔrɔw ye ko mɔgɔ man kan ka yirimani dilan ka yɔrɔw dilan ko o ye bolisɔn de ye diinɛ tɛ taa ka diinɛ tɛ taa k'o fɛnw ci olu mɔgɔ dɔw fana n'o ye UNESCO ye o nana k'an dɛmɛ k'a fɛnw sigi u nɔ la ko da dɔ bɛ Tɔnbukutu da in ma yɛlɛ a bɛ san ni san bɔ a tɛ san 1000 bɔ ani kɔ da in ma yɛlɛ u y'o dayɛlɛ u y'o kari kojugukɛlaw u y'o kari nka mɔgɔ ninnu sera bi in na ka da in morceau ta bɔgɔ la u y'a morceau bɛɛ tɔmɔ ka segin a nɔ la u tun bɛ se ka da kura dilan mais kɔrɔlen nin u y'o de tɔmɔ k'o kole k'a to tun a baara banna kun de y'a fɔ ne ye bon b'a fɛ an ka taa k'o inauguré o kamalen de tun bɛ kiiri bolo kan ale don a yɛrɛ jɔra a ka kɛlɛ a jɔra kan ka fɔ ale y'a ci a jɔra kan ka fɔ ale y'a a ci sɔnna ko bɛɛ ma a sɔnna ma k'ale y'a ci jɔnsɔnna fana ye cɛfarinya ye dɛ bon comme preuve bɛ yen k'a fɔ a y'a kɛ i y'a dɔn i bɛ se k'i cɛ fɛn min na mais ni turula i kun nun turula la o ka gɛlɛn dɛ i tɛ se k'i cɛ o la voilà o tiɲɛ donc o la a tun bɛ ka yafa ɲini maaw fɛ an ka balima ninnu dɔw tun y'a jira k'u yafara an ma n'o kɛra o y'a kana bilalen ye wa o t'a labilalen ye sariya ye sariya de ye sariya ye sariya ye a ye min kɛ minnu y'a kiiri tigɛ o ye jɛkulu min bilalen bɛ diɲɛ bɛɛ tɔgɔ de la bi in na o jɛkulu o ka sira tɛ k'a fɔ ko n bɛ hinɛ n bɛ fɛn i ye min kɛ ni sariya ko min kan ka kɛ o de bɛ kɛ o tɛ mɔgɔ dɔn o tɛ mɔgɔ ɲɛ lajɛ o tɛ kasi nɔfɛ donc a y'o fɔ u bɛ n'a lajɛ ni ani anw yɛrɛ n'an dusu la n'an sɔnna ye n'an ma sɔn ye sinon k'a fɔ k'a bɛ fɛn b'a ka kiiritigɛ la a tɛ foyi bɔ kiiritigɛ in na a tɛ foyi bɔ sɛden sɔngɔ na ayi jamana ɲɛmaa kuma ye to de ye n'i ye dɔ ta dɔ kɔ bɛ bɔ tiɲɛ don an ka jamana a dɔnna ni tuluba dɔ ye n'o ye dugukolo kɛlɛli ye n'o ye bagan mara ye n'o ye mɔni ye i n'ale fanga la i ko fɔ jamana in dɔnna n'o tulu nin kelen min ye fo ka segin a ma parce que waatiw kɛra anw kun b'a dun an fɛ yan k'an fa ka tila ka hinɛ an kɛrɛfɛ jamanaw la kabi nana i ko jamana bɛ sɔrɔ min kɛ 100 o 100 ko ka kan 15 ta ko k'o don cikɛ la o bɔlɔnkɛ ye kokura tracteur 1000 i y'o fana ɲini ko k'o di cikɛlaw ma ani belebele wɛrɛw jamana jamana i dalen don a la k'a fɔ dun ka fa anw ka jamana in kɔnɔ a bɛ se k'a nɔ la wa mali de bɛna dumuni kɛ k'i fa sɔngɔnɔgɔ la wa an ka dugukolo b'an bɔ wa inshallah beka ala barika la an ka ala subhanahu wa ta'ala fo ka waleɲuman dɔn jamana in hɛrɛw ka ca jamana in tɛ jamana jini ye dɛ n y'a fɔ n ko ni ala ye mɔgɔ ma kunnaja k'i da don ni jamana in kuma na i k'i yɛrɛ dɔn i ka dɔn i bɛ kuma maaw dusukɔ la maa mun ye maabaw de ye maa mun ala ye barika d'u la maa mun ala mun to kɔfɛ
ni bila olu ka ko ɲɛfɔ la f'i k'i yɛrɛ dɔn i ka debi i sen da yɔrɔ min na ala ka ne filo ma abada ka fɔ ni hakili ye hakili ye kan hakili jabɔ sira jumɛn bɛ se k'a to ni jamana in bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ ka nafa sɔrɔ jamana si tɛ diɲɛ na min kɔnɔ kɔngɔ y'a to ni jamana sera ka dilan o ye jamana barikama ye jamana min ye san sɔrɔ jamana min ye se sɔrɔ n t'o dɔn jamana o jamana fo ka dun ka fa sabati a kɔnɔ fɔlɔ ala y'an kunnaja ni fɛn dɔ ye min y'an ka joliba ye an ka joliba ye ni an sera k'o tɔbɔtɔbɔ k'o to an bolo a bɛ fɛn caman nɔgɔya ye an hakili la u y'a fɔ ko ofisinière seulement an bɛ se ka hectare 1,000,000 sɔrɔ yen 1,000,000 kabini ofisi baraji in jɔ la Marikala a ma se ka foyi dilan ni 1,200,000 ani 20 120,000 hectares an sera k'o dɔrɔn de labɛn sur 1 million donc a tɔba bɛ yen caman di o kɔrɔ ye k'a fɔ ni o baara sera ka san sɔrɔ ka sabati ka an ka baloko nɔgɔya a bɛ nɔgɔya fana an bɛ se k'an yɛrɛ balo k'an kɛrɛfɛ jamanaw balo ka diɲɛ jamana wɛrɛw fana dɛmɛ n'an ka balo ye inshallah o la ne ko n ko an ka hakili jagabɔ an ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ jamana in kɔnɔ olu de ka ca nka u ka baara ma nɔgɔ beka n'i ye daba ta k'i biri beka ne ɲɛ bɛ tilen na cogo min na kamalenya la i ni kuru dɔɔni dɛ i b'i kuru dɔɔni surtout ni daba kurulen de b'i bolo comme a bɛ Sikaso an bolo cogo min na Sikaso a ma nɔgɔ donc an ko ka dɔ bɔ o gɛlɛya la o tɛ se ka nɔgɔya ni machine kuraw tɛ ala ye mun nɔgɔya mɔgɔ ye diɲɛ ye bi tracteur an y'o ba kelen labila an ka mɔgɔw ye an ko fana n'i y'o kɛ min ye fɛn min bɛ dugukolo saniya ka kɛnɛya ka barika don a la engrais a sɔngɔ n'o la dɔw ko ka gɛlɛn dɔɔni o sɔngɔ fana ye dɔ b'o la ka kuma bɔ donc fɛn o fɛn ni dugukolo baara n'a bɛ se ka nɔgɔya an ka baarakɛlaw ye an ka sɛnɛkɛlaw ye an y'an sɔrɔ o la an bɛnna sen ma parce que diɲɛ jɛkuluba min bɛ yen n'o bɛ fɔ ma ko FAO n'a ka baara ye baloko baara ye a ye Mali sankɔrɔta a ka ɲɔgɔn ye Bala Salon ka taa ne yɛrɛ wele ka médaille d'a ma o baara la nka an m'a kɛ médaille ko kama an y'a kɛ an ka jamana hinɛ kama awa halisa an bɛ dɔ fara o baara kan ne yɛrɛ fo ka n hakili sigi don min na ni y'a ye Mali sɛnɛkɛla bɛɛ ka machine b'i bolo Mali sɛnɛkɛla bɛɛ ka maliyɛn bɛɛ ka dahirimɛ b'i bolo sɔngɔ nɔgɔ na a caman fana o don ma hakili bɛ sigi a b'i bolo a ka ca i bɛ se k'a feere fana ka dɔ fara i ka sɔrɔ kan min ye fɛɛrɛbɔ ye min ye furakɛli ye min ye denw ka école ko ye i bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na la o baara de an b'o kan ayiwa ɲɛma forobasogo maa b'i to o tilayɔrɔ la k'i hakili to i ka sokɔnɔ datu la e ni politiki maaw cɛ i ni diinɛ maaw cɛ i ni sigida maaw cɛ a bɛ cogo di an bɛ Mali la aw yɛrɛ ye maa kewumanbaw ye a ye maa ladɔnnenw ye an ɲɛ bɛ kow la dɛ ne ko n ko n'i y'a ta ne yɛrɛ ma n t'a fɔ n ko mɔgɔ tɛ n sɔsɔ mais n tɛ mɔgɔ kɛ n jugu ye parce que ala ye min nɔgɔya n ye a ye n bila yɔrɔ min na ni n ko n b'o kɛ n bɛ kɛ ala ma fitiriwale ye parce que jamana kuntigiya a kɛ min b'a la ne b'a dɔn parce que ala bɛ fan ye min d'i ma a b'a kalifa i la ale tɔgɔ la n'i fila k'a filɛ k'i ale ye kojugu kɛ ala ka n'o don hakili donna ya rabbi abada donc n'o ma don i la
i bɛ bɛɛ filɛ i balima de ye i bɛ bɛɛ filɛ mɔgɔ ye maa min kan k'i dɛmɛ a baara la ka deli ala fɛ a ka hakili ɲuman di bɛɛ ma bɛɛ k'o hakili ɲuman sɔrɔ k'i dɛmɛ k'a dɔn i kelen kun ko tɛ n'a ɲɛna kurun tɛ danga la o ye bɛɛ ka hɛrɛ ye ni kurun tɛ danga la an bɛna jigin ko ɲuman gere kan nka n'a nana sira la an n'o tɔ fɔ jɛgɛw ye ala ka kisi o ma donc k'an bɛ jamana in kɔnɔ k'an don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ don o don ala ka hakili ɲuman d'an ma su ni gɛlɛya min b'an kan bi bi in na n'an ma bɛn a bɛ an siri ka di mɔgɔ an jogo ma dɛ ala ka kisi o ma o la i bɛ ka kote dɛ i maliyɛn de i bɛ to a la ala ka kisi o ma donc ni an sera ka an ka kurun latan k'a lasa se yɔrɔ la an bɛ ka yɛrɛ bolo la n'a tiɲɛna o bɛ tiɲɛ bɛɛ de ye donc ala k'an bɛɛ sɔn hakili ma El Hadji Ibrahima Boubacar Keita jamanajɔ maa tɛ se k'a kɛ ka s'a da la i b'i seko ni de kɛ inshallah i bɛ sa k'i to a la yɛrɛ inshallah sanjikɔrɔ wɔsi don inshallah baara caman olu b'a ka kɛ an bɛ don min ko bi ka taa se sojɔw ma yɔrɔ dɔ la a ni tiɲɛta ka ca min'a tiɲɛta ka ca dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko jɛkulu wɛrɛw bɛ yen min ni jɛkulu tɔ ninnu fana tɛ kelen ye Amadu ko fako in bɛ cogo di basigi ta fanfɛlaw la beka i ni ce i y'a dɔn tuma min na Tɔnbukutu minɛna ani Gawo maa min ni nin kɛlɛ in yɛrɛ bɛɛ la a ye jamana in sɛgɛn a ye jamana tɔɔrɔ Yadi Agali tun bɛ Tɔnbukutu maa minnu tun b'a senkɔrɔ maa minnu tun b'a nɔfɛ Amadu Kufa in b'o la dɔwɛrɛw b'o la Faransi ni jamana dɔw nana fara an kan k'an dɛmɛ k'u repousser o tagala ale yɛrɛ ye Yadi bɛ yɔrɔ min na bi ne kɔni t'a dɔn nka hali n'a bɛ Mali la a tɛ se ka bɔ kɛnɛ kan a bɛ kulenkɛ bɛ cogo o cogo a bɛ ten bi donc ale t'a la nka a b'an kɛrɛfɛ a ka kojugu bɛ s'a ma tuma ni tuma an b'a kalama a bɛ miiriyajugu min fana don mɔgɔw la o fana tɔɔrɔw an b'o fana ye a b'an sɔrɔ donc bi bi in na comme fɛn gɛlɛya kan tubabuw ka jɛkulu dɔ fana bɛ yen nɔ ko Barikani o ka baara ye k'ale bɛnlɛnbɛlɛn de ye donc a baara ma nɔgɔya a bolo donc a tɛ se ka yɛrɛ yira a ka cɛbolo fana dɔgɔya la u tɛ se ka mɔgɔw kulu bila ka na tuguni mɔgɔ fila mɔgɔ saba mɔgɔ naani olu de y'an ka mɔgɔw t'u la min ye Masina yɔrɔ ye n'o ye Amadu Kufa yɛrɛ ka yɔrɔ ye Madu ka ni miiriya ɲuman ye dɛ wari bɛ olu bolo wari tɛ ninnu bolo u bɛ wari d'u ma k'u bila baara jugu la an y'o ye an ka yɔrɔw attaqué la bin kɛra an ka mɔgɔw kan suguta siraw la Juraw la Nampala Tɛnɛnku Jafarabe nin de y'a cogoya ye fɛn min don a ma nɔgɔn parce que kɛlɛkɛcogo fɔlɔ kɔrɔw u y'o bila o bolo moto kan fo n'i ye moto yɛrɛ interdit Mali la san ka maliyɛn ka taa n'a ye moto ni wotoro ni fɛnw ye voilà donc et puis mototigi kelen tɛmɛna o tɛ baasi ye o nka taa fara dɔ wɛrɛ kan o kɛra 2 3 4 5 5 u ta bin dɔw kan u faga k'u ka minɛnw ta ka tunu fɛn dɔ a kɛlɛli ma nɔgɔn kɛlɛsen kura don o kɛlɛli fo ka fɛn sɔrɔ fɛn min ka teli ni moto ye fɛn min moto sanfɛ n'o ye pankurunw ye o gɛlɛya b'an kan dɔɔnin bɛka ne bɛ n da sisan n bɛ n da n tɛ sunɔgɔ
ala mi yenda sere do al suro ne nyama tu ala mi yenda ba do nyama tu ki min kɛra mondoro ayen so ni dom la barala bara gɛlɛya la ni ye maa hakilima ye ni bɛ se ala ɲɛ sunɔgɔ t'i bolo dɛ donc pankurun ko min ye hélicoptère ko ye a kun pan bɛnna kojugu kojugu jamana a fɔra kɔsa in na ko pankuru dɔw san ani minɛn dɔw mais a sanni n'a seli a seli kelenw tɛ a ka gɛlɛn ba bɛ kɛ et puis fo ka mɔgɔw labɛn mun bɛ se k'a laboli kama an b'a kan san fila an b'a kan an ye maa fɔlɔ dɔw bila ka taa a bolili dege o ma sira sɔrɔ tɛ fɛn dɔw maliyɛnw na n y'a kiri bɔ faransi président na n ko bɛɛ b'a fɔ e ni ne ka di an ye teri ye nin kuma bɛ ne na n bɛ ka ɲini cogo bɛɛ la a bɛ cogo bɛɛ la a ka maa minnu wele ko baara min kalifala an y'a kɛ nka président i ka maa minnu nana fɔ u seginna an ka dɔrɔ caman o bɛ mɔgɔ bila retard la fɔ mɔgɔw ka dɔn an ka fɛnw fɔ an tɛ sunɔgɔ la an bɛ baara la caman bɛ kɔrɔfɔli ni fɛnw kɛ u b'a dɔn u yɛrɛ ni ala cɛ u b'a dɔn an bɛ min na u tɛ se ka kɛ mali fɛ tɛmɛ ne kan dɔɔnin dɔ bɛ yen nɔ an tɛ kan kelen fɔ kosɛbɛ bi mɛ a ko i bɛ se ka fɛn bɛɛ kiri bɔ i bɛ k'a la fo ka tɛmɛ i fɛ a tɛ tɔ zɔn dɛ fɛn wɛrɛw fɛ mɛ a y'o fɔ donc i bɛ ka fɛn o fɛn bɛ fɔ kɛnɛ ma i b'a bɛɛ mɛn tiɲɛ jamanakuntigiya yɛrɛ t'o ye wa bɛ ka i kan k'a bɛɛ mɛn i man k'a bɛɛ fɔ o cɛ i kan k'a bɛɛ mɛn i man k'a bɛɛ fɔ i man ka to a ka dɔn k'i b'a bɛɛ mɛn k'i y'a bɛɛ fana mɛn n'o ko ma dimi kana funu kumakɔrɔ ma dɔw fɔ dimi kana funu donc ni gɛlɛya b'an kan nka nin baara nin an b'a kan su ni tile fo an ka sɔrɔ ne ye n kale o la n ko an bɛ fɛn ɲini ka sɔrɔ sɔrɔsiw ma nka an b'u labɛn an b'u former pour que kumasuli ko minnu bɛ da an kan o ka segin kɔ o ka ban pewu maa si tɛ k'a fɔ i bɛ ne dɔn k'a fɔ ko min bɛ segin a ka di ni ye tɛ k'o fɔ i tɛ sɔn fɛn a tɛ boli o ye nkalon ye a tulo ma ɲɛ o ye nkalon ye maa si tɛ se k'o fɔ ni ne tile kelen kɛ ɲɔgɔn tɛ se k'o fɔ k'a fɔ ko min bɛ mali kan bi o bɛ se ka ne bɛ se ka lafiya ayi nkalon don ne bɛ ka pasa in bɛɛ tɛ bana ye ne ka bana banna o bana banna anw ka du kɔnɔ anw ta ye kolokumaya ye maa maa ye n bɛnkɛ dɔn mɛmɛ keyita bɛɛ y'a ye a bɛ cogo min na kosɛbɛ mɔgɔ min ye mɔgɔ dɔn kucala bɛɛ y'a dɔn wa mɔgɔ belebele ye nka nin hami minnu i b'a baara la o tɛ k'a to i ka taa fɛn dɛ a b'i dusu la a b'i ni na a b'i sɔn ma su ni tile dɔw ta bɛ se ka kɛ fɔli ye a n'a kɔrɔ fɔli ye ni kɔrɔlen don a bɛ ka mun kɛ k'an lafiya a b'an ka dimi dɔn wa est ce que hakili b'an na hakili b'aw la ala subahana wa taala min ye da a b'a dɔn su ni tile waati tɛ yen n'a tɛ nin su la i y'i denw bila baara la kungo kɔnɔ sahel kungo kɔnɔ est ce que e y'u labɛn a kɛlɛ kama ne denw de don an b'u labɛn kulukɔrɔ nka n ye min fɔ tuma o tuma an teriw ye k'u labɛn o dɔrɔn tɛ o ka fɛn dɔ fana d'u ma o baara kɛ ni min ye n'i ye sɔrɔsi labɛn n'i ye sɔrɔsi dilan n'i ma a ka baara kɛ minɛn d'a ma sɔrɔsi don a b'o f'u ye nka a baara an b'a la su ni tile gouvernement an b'a la su ni tile n b'a la su ni tile donc gɛlɛya dɔ bɛ yen o ye kɛlɛ
sen kura minnu ta a bɛ ka tigɛ an na yɔrɔ minnu don e b'a dɔn jimɛ yɔrɔw don tɛnɛnku jafarabe jura a yɔrɔ mɔbiliw ka bolili ma nɔgɔ nka ni hélicoptère b'i bolo a bɛ ko caman nɔgɔya dɛ nka ni ala sɔnna a ma hélicoptère an b'a sɔrɔ an b'a sɔrɔ ala k'o kɛ an b'a sɔrɔ inshallah n m'a fɔ ala k'o dɛ an b'a sɔrɔ ayiwa jamanakuntigi kɛlɛ lafara la n'i y'a cɛsirilen a b'a fɛ ka don kɛlɛ la fa dɔ fɛ e yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na gouvernement a ye cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye MINUSMA ye k'a ka ko bɛrɛbɛn k'a don hakɛ la nka hali bi na fasodenw u jɔrɔlen don u kamana gannen don MINUSMA ko in na i bɛ se ka dɔ fɔ an ye o la wa inshallah MINUSMA tɛ dɔwɛrɛ ye anw de ta don parce que an ta don mun na Nations Unies y'an bɛɛ de ka fɛn labɛnnen ye kɛlɛba min tɛmɛna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko deuxième guerre mondiale a jahadi bonyana maa minnu sara a million tɛ se ka fɔ an sumaworo dɔw tora la yan'o cɛ première guerre mondiale ne yɛrɛ tuloma sama tora la n taalen ka visite d'état la n taara n ka yɔrɔ la donc o jahadi min kɛla ka maaninfinw sira tunu o ye hakili don mɔgɔw la jamanaw na k'a fɔ n'an m'an sigi ka kuma don dɔ la an bɛna sira tunu dɛ ka fɛn dilan min b'a to ni gɛlɛya donna ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigi ka kuma an kana bɛ kɛ kɛlɛ ye an bɛ kana bɛ kɛ marifata ye dɛ n'a ye marifata ye an bɛ ka fɛn dɔw labɛnna minnu kelen bɛ se ka maa miliyɔn faga marifa kelen o bɛ maa minnu bolo ala y'o don an hakili la a n'an se la ka dilan ni an ma fɛn sɔrɔ min b'a to an ɲɔgɔn ye bɛ nɔgɔya sigikafɔ bɛ se ka nɔgɔya la bɛn bɛ se ka kɛ cogo min na n'o ma k'a la a tɛ bɛn sini bɛɛ bɛ dun a bɛ kɛ an bɛɛ ma masiba ye an ka kisi o ma donc jamana farala ɲɔgɔn kan amerikɛnw ka dugu min tɔgɔ ko San Francisco ka jɛkulu sigi min tɔgɔ kɛra Nations Unies jamanaw faralen ɲɔgɔn kan pour ka nin ŋaniya ninnu sabati ka fɛn labɛn fɛn min kɔnɔ jamana duuru mɛ tɔw b'a la mɛ tɔw bɛ to ka ɲɔgɔn changer ka na mɛ nin duuru nin de y'a tuloma ye o ye faransi o ye amérique o ye angleterre o ye russie o ye chine n ta gɛlɛyara anw mali de ye chine dɛmɛ ka segin chine bɔ a la bawo n'an hakili b'a la an bɛ modibo keyita ye chinois dɛmɛ kosɛbɛ pour que namara nin tun kɛra u la o ka segin kɔ u k'u place sɔrɔ mɔgɔ duuru ninnu na u bɛ yen nɔ a ka fisa an ma parce que fɛn caman na u b'an dɛmɛ parce que mɔgɔ duuru ni ni mɔgɔ duuru ye fɛn o fɛn fɔ de bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ ni mɔgɔ duuru bɛnna fɛn o fɛn kan min ye kɛlɛ ni sumaya ye o bɛ taa o de bɛ kɛ olu lamɛnnen don n'olu de ko ka taa jamana min na ka taa MINUSMA ɲɔgɔn dilan yen o bɛ kɛ n'u ko maa min kan i dan yɔrɔ min na i bɛ dan yen n'i ma dan yen diɲɛ bɛɛ b'i kɛlɛ o yamaruya b'u bolo donc au conseil de sécurité anw de y'u saisi ninnu bin kelen an kan tuma min na a y'a sɔrɔ intérim bɛ n kɔrɔkɛ bolo Jɔnw Tarawele a ye conseil de sécurité saisi o fana ye faransi yamaruya ka intervenir Serval o don su ni ko tun ma jɔ ko na ne dɔgɔ y'an bolo dɛ anw bɛ yan bi e bɛ yan bi bɛ ka ani dɔgɔnin Sulemani Si ma n'anw bɛ kɛ yan bi dɛ
Aiwa ni maa min sera seware sew sa dal bi ni tɛ sew kan a tɔ kɔni réuni yɛrɛ a tɔ ye ɲaari ye inchallah ala y'an kisi o ma ya rabbi donc ko o kan na Francita ko koma an y'a ye k'a fɔ i ka waati la lɔgɔli b'a la ka sira sɔrɔ denmisɛnw ka gɛrɛbu ko walanbila ko ani blanche ko olu nɔgɔyara i ye fɛɛrɛ jumɛn tigɛ ka se k'o kɛ min b'a to an b'a la k'a fɔ alhamdulilahi arabil alamina an denw alhamdulilahi an denw yɛrɛ ye faamuyali kɛ o tiɲɛ ye faamuyali kɛ mais ka ko dɔ kɛra k'a sɔrɔ an bɛ gɛlɛyaba la tuma an tɛ kan kelen fɔ ɲɔgɔnba dɔ kɛra yan nɔ o ɲɔgɔn ye sen fɛ tubabu dɔ y'an kɔrɔfɔ kosɛbɛ a ko anw sɛgɛnna ka aw dɛmɛ farafin jamanaw an bɛ k'aw dɛmɛ an ye tati bɔ sisi de bɔ donc an bɛna ɲɛsin an balimaw ma minnu bɛ Europe de l'Est et puis a waati sera sa aw fana ka yɛlɛ diɲɛ na aw bɛ se min na diɲɛ in kɔnɔ jamana bɛɛ diɲɛ hadamaden bɛɛ ta yira fɔ aw farafinw a don gouverneur tun ye discours dɔ dilannen ye Bamako parce que c'était les États-Unis ko bisimila ka o fɔ waleɲuman dɔn an nana jamana na jala n ye o kuma sugu mais cɛ ye kuma kɛ a bɛ kuma na a bɛ kuma na ne yɛlɛla n ka ministre sigilen bɛ n dɔgɔnin Adama Samansi a tulo bɛ n na Adama dimina cɛ bɛ ka k'an dɔgɔla mais a bɛ ka yɛlɛ est ce que n kɔrɔkɛ bilama ba cogo la y'a faamuya a tilalen n k'a ma n ko i ni ce n ko an ka ɲɔgɔn ye a tun kunbɛn parce que an tɛ ɲɔgɔn dɔn ɲɔgɔn ye de Cités Unies donc duguw ka ɲɔgɔn dɔn jamanaw ka ɲɔgɔn dɔn parce que n'an tun bɛ ɲɔgɔn dɔn e ye min fɔ e tun t'a fɔ i t'a fɔ walayi n ko tuma min na aw ka jamana ma se nin niveau la an ka jamanaden dɔ ye aw ka masakɛ denkɛ furakɛ k'a opéré a kɛla Bordeaux o tɛ bi ye dɛ o ɲinɛn'o kɔ n ko anw ka jamana sanu diɲɛ wari fɔlɔ minnu dilanna a tɔgɔ ye ko Florin n ko fɛn min bɔra Mali sanu de la sige ni mɔgɔ ma kuma o tɛ ɲɔgɔn dɔn o tiɲɛ an tɛ jigi la mais n'a fɔra ko k'a yira e sera ka min kɛ e sera ka min kɛ an y'an ta yira mɛnna dɛ an bololankolon ma na o ayi ka da ɲɔgɔn kan a bannen an ta to a y'i ban k'an fo n yɛlɛla ma sɔn ka tɛgɛ d'i ma n yɛlɛla président Alpha ko ma ko yen tɛ dɔgɔya n ko ma dɔgɔya dɛ a ma kuma cogo dɔn peut-être que ma kuma cogo dɔn a ma don a bɛ jamana in kɔnɔ ko an ka jamana in kɔnɔ maa bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ ma fo ɲɔgɔn o tiɲɛ dɔnni yɛrɛdɔn ani diɲɛ dɔnni ala y'o nɔgɔya an ye dɛ bi tɛ kosɛbɛ n ko anw fɛ a bɛ fɔ i ka so dɔn i ka ji dɔn yɛrɛdɔn ka fisa n'a bɛɛ an b'an yɛrɛ dɔn donc o don Zarawana Zarawana colonel Zarawana e wele premier ministre bi an sɔnna i ye parce que an tuma ɲɛna ko i jamana fɛ min y'an kunna wolo alhamdulilayi n b'a fɔ yɛrɛ fɔ tɛ n y'a fɔ a kɛra cogo min na n den dɔ a bɛ yan nɔ a tulo bɛ n na o n'a ɲɔgɔnnaw ye ko nɔgɔya ɲɔgɔn dɔɔni an denw y'a dɔn ka fɔ an t'u jugu ye u y'a ye k'a fɔ jamana hami b'u la cogo min na a b'an dusu la ten u y'a ye k'a fɔ jamana y'an ta labila mɔgɔ ye
entendre mon parce que c'est quoi là il est farajé abada abada ama jo am bokolo la halloni donc un donc mana c'est nous quoi o min kala kunu bi fana baro besena pour que un donc a famille ka fo mamumbe akijugudula ka fa ay boy que oni ndele uta lawo ulu min benna o kabarake on y école de nyimo yake yake domina outmana pour école de nyimo yi figa ke tenga ouais o dole tenga tenga donc fin chambre fort nous le train non bedon mi ko fe wacha no train aywa jamana ɲɛma jɔnmaa n'a ye kara ye ni maa jɔ ni yɛrɛ la o fɔcogo tɛ anw bolo faso baara bɛɛ n'a ka kan bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la faso mago b'a den bɛɛ la cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ye musow ye hakilina dɔw ta waati la député bulon maaw yɛrɛ sɔnn'a ma k'a fɔ ko musow fana ka se ka jɔyɔrɔ dɔw sɔrɔ jamana yɛrɛ baara cogo dɔw kɛmɛ bi saba ayiwa o ko b'e bolo cogo di i ka gouvernement yɛrɛ fana kɔnɔ a bɛ n'a fɔ muso cayan tɛ ten misali ma jira fanga kɔnɔ kosɛbɛ ten a ma y'i yɛrɛ baarakɛ bolo la fɔlɔ aw ko ten ayiwa ayi jateminɛw nana n'a an ye ye kɔni jate dɔ de minɛ bi bi na joli be gouvernement na kɛmɛ kan joli be yen 28%. 28 kɛmɛ sara la donc dɔɔnin kɛla dɔɔnin kɛra sariya ko 30 ni 28 sɔrɔla dɔ kɛra a bɛ kana kɔrɔtɔ kojugu a bɛ ɲɛ dɔ kɛra a bɛ kɛ fɛn min don a tɛ k'an ko ya musow ye min don ka u ka hɔrɔnya segin u ma ani u seko muso caman bɛ yen bi o bɛ se min na ala ka cɛ caman dɛmɛ ka s'o la dɛ an tɛ muso ta parce que i ye muso ye an b'i ta parce que i bɛ baara la a dɔnniya b'i la a b'i la i bɛ se k'a waleya fana a ye gouvernement lajɛ maaw ye fɛn caman fɔ u ko i bɛ ka nin moribo u ka gouvernement kɔni sen na alhamdulilayi hali ni y'a lajɛ u ye muso min bila santé la bɛɛ y'a ye Gabriel Touré bɛɛ y'a ye urgence la u ye min ta enseignement supérieur ni recherche la bɛɛ y'a ye u ye min ta environnement la bɛɛ y'a ye PNUD la aw kɔni ma ta kunfɛ ten a t'o kɛ o n'i y'o kɛ o ye dɔgɔyama de ye o ye jɔnmaya de ye fanga baara la hinɛ ko tɛ o i b'a dɔn i bɛ ta ka baara kɛ jamana ye i hakili ka sɔrɔ n'o tɛ o somɔgɔw ko tɛ o tɛ nkalon don a y'a ka somɔgɔw ye a y'a somɔgɔw ta n bɛ yɔrɔ jumɛn parce que n den ye député ye député ya maaw bɛ voté ni maaw sɔnna ka voté ye o don ni maaw sɔnna voté ye ma se maa si ma maa ɲini ma ye jɔn kelen si fɛ n den dɛmɛ ni a y'a sɔrɔ n y'a ɲini mɔgɔ kelen fɛ ni ye n sutura ala ka ni sutura jɔ don maa kelen ni y'a ɲini fɛ ni ye n sutura jɔ don ala ka ni sutura ka da o ye a y'a sɔrɔ k'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ dɔw y'a ɲini o m'a sɔrɔ kuma cayara an ka sabali min ye min ye o y'o ye ne mana fanga la nin kɛ si kama ka n pɔsi fa ka n ka mɔgɔw fɛngɛ non a fɔra n ye fana n tigi bɛ se baara la président k'i ka mɔgɔ don dɛ e dun ko k'i bɛ mɔgɔw fɛ mun bɛ se baara la an ka ta an kana ta an ka ta o tali nana kɛ bɔnɛ ye fɛnw nana fɔ min y'a fɔ o tun kan k'a fɔ a ye fara président dɛ ne de y'a fɔ a ye n b'a fɛ ka nin ta nin baara in na o fana ye hɔrɔnya yɔrɔ dɔ ye o kosɛbɛ kɛ kosɛbɛ dɔ ye o fɛn dɔ ye okay président fana ye mɔgɔnifin de ye
Après, il y a là, mais à Clinton, Beke Vincent, Mambi, don't be. siga t'o la si ne ko jamanakuntigi o ko ti dogo i la gɛlɛyabadi min bɛ jamana kɔnɔ i b'a kalama zango saliba bolo dalen don sagasɔngɔ kana kɛ misisɔngɔ ye ala m'an kisira fɛɛrɛ jumɛn digɛlen don e bolo zango ka se ka nɔgɔya da kɛ mɔgɔw ka dufada ye C'est ce il y a pas d'amener à écouter 5 euros aussi d'eau. On l'a dit, mais faire la mauka sarakan, venir à un bain d'amener. À la base, craba. Mais il faut qu'on fasse un dagagle. Fin de la banhami. Araba ou araba. Quand c'est mis là, ambe à la guerre, font son la guerre. T'as mis hami, yamana là. Ne yɛrɛ kɔni b'a yɛlɛ kɔ fɔ tɔsi tɛ fɛnw na fɛnw sɔngɔ la ni ye ministre de commerce b'a tɔɔrɔ an pe mais a b'a yɛrɛ chaque fois prix bɛ niveau min na u ka dɔgɔnin salon ta ye et n'i y'a lajɛ fana an kɛrɛfɛ jamanaw bɛɛ b'a an sanfɛ ka tɛmɛ a kan pewu alors n t'a faamuya ni mɔgɔ mɔgɔ président i b'a ko la ka ban a ma nɔgɔ dɛ président fɛnw ka gɛlɛn pourtant an b'an digi fɛnw kan n'i ye kuran lajɛ an ka kuran sɔngɔ ka nɔgɔ ni jamana caman ta ye alors que an ka kuran produit a bɛ sɔrɔ cogo min na o ka girin ni bɛɛ ta ye a bɛ sɔrɔ gɛlɛya min na an ka gɛlɛyaba min bɛ ani banque mondiale cɛ nin de don an bɛ wari min don k'an ka kuran sɔngɔ sigi a gɛlɛya b'an ni banque mondiale cɛ parce que a b'an ka comptes dérivés b'a fɔ tuma o tuma an ka dɔ b'o la an ka fɔ mɔgɔw kan an ka dɔ fara kuransɔngɔ kan pour que an ka économie ka assaini mais an tɛ se an b'a fɔ non an ka jamana sɛgɛn b'a kan an tɛ k'o kɛ donc an bɛ kan ka fɛn o fɛn kɛ min bɛ mɔgɔw lafiya an seri an b'a kɛ suya ko tɛ o bɛ kɛ suya ko tɛ i bɛ siran ala ɲɛ i bɛ siran fanga hakɛ ɲɛ fɛn bɛ yen i b'a kɛ maa tun man k'o f'i ye o maa t'o f'i ye parce que maa si tɛ taa i kun bɔ sini a b'i ni i matigi de cɛ donc mɔgɔw ka dɔn o kekuyani kɔni b'an na an kana dɔwɛrɛ dɔn kɔni o intelligence b'an na donc an kan ka min k'o kɔnɔ an b'o kɛ siga t'o la a ka dɔn a kana dɔn a ka dɔn a kana dɔn an b'a dɔn an b'a kɛ a baara don n b'a dɔn Ndoma n b'a fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ o bɛ tali kɛ sisan sommet Afrique France o siɲɛ 27nan labɛnw bɛ senna an fɛ Mali kɔnɔ yan ɔ malidenw ka kuma fana bɛ ɲini ka caya o la ko an yɛrɛw sen tɛ an yɛrɛ kɔrɔ kosɛbɛ k'an bɛ tila ka na fɔ ko an bɛna farafinna ani faransi bisimila an fɛ yan nɔ o nafa bɛna kɛ mun ye ka ɲɛsin anw ma dɛ ko baara wɛrɛ bi kɔɲɔmuso ba la min di sɛsibɔ ye tiɲɛ don sisan se walayi ɲininkali ninnu diyara n ye an ma sommet ɲini bi an ma ɲini sini an m'a ɲini bi an m'a ɲini sini comme n m'a ɲini ka taa faransi visite d'état la ala ni y'a fɔ bɛɛ y'a mɛn le président Ibeka n'a pas demandé à venir en visite d'état a dun kɛla a kɛla cogo min na a bɛɛ y'a ye hali sini a gɛlɛya b'an kan sommet an m'a ɲini a gɛlɛya b'an kan an taara faransi an sigilen kalo 4 an bɛ kuma na président Hollande an ye ɲɔgɔn dɔn yanni fanga cɛ ne kɛra premier ministre ka sɔrɔ ale bɛ a tɛ ɲɛmɔgɔya la o b'an ka teriya bali an bɛ ɲɔgɔn dɔn so a ko n ma aw nana sommet la ka taa se siraba dilanw ma pont dilanw b'o la o ni kologurin caman wɛrɛw a bɛ fɔ minnu ma ko logements sociaux mali de b'a kuma na an bɛ don min ko bi dɛ dɔw ko a dabɔra fɔlɔ fantanw de dɛmɛni kama nka bi u ko k'a kɛ n bɛ faamaso de ye ɔ o ko dun bɛ cogo di e yɛrɛ ka yetaw la tiɲɛ tɛ an kana ko fɔ ka gɛlɛya ka a tiɲɛ faama ala de ye faama ye a tiɲɛ ye dɔw bɛ kuma fɔ tuma dɔw la ka tiɲɛni kɛ jamana kɔnɔ ka maaw hakili tiɲɛ k'a sɔrɔ tiɲɛ t'a la so ninnu
jamanaden min ka kan la n'a réglé bɛɛ ye kelen ye a dabɔla ka mɔgɔw sutura so tɛ maa minnu bolo k'a sɔrɔ hali sini olu de prioritaires ye olu de prioritaires ye mais jamana min ye jamana kɔrɔ ye maaw bɛ ɲɔgɔn dɔn maaw ka mɔgɔw ka ca sini ni ne y'a so dɔ ɲini e bɛ kɛ ye i ye n ka maa ye e tɛ président ye o e tɛ président ye journaliste ye maliyɛn ye a gɛlɛya b'i kan i y'i sara ne na n k'a ɲini i ye n b'a ɲini i ye n'i y'a sɔrɔ ne tilennen don n tɛna fɛn ɲini fɛ jukɔrɔla la mɛ n b'i dɛmɛ de an jamana ye jamana min ye o bɛ kɛ o maa minnu bɛ profiter o la olu yɛrɛ bɛ taa fɔ tuguni ko fama bɛ ka dilan o yɛrɛ ye o ka ca la et puis c'est vrai an ye présidents ye an ye ministres ye nka an fana ka duw ka bon an denw ka ca maliyɛnw fana ye maliyɛnw don ni denw bɛ ɲɔgɔn kan ni e dun ye maa tilennen de ye i tɛ jamana ta i man kan ka min ta a b'i ka sɔrɔ fɛn kɛ ka bɛn i ma i dun kan k'i denw dɛmɛ jamana dun ye nin labɛn jamanadenw de ye n'u b'a sara a saracogo la o n'a man kan kosɛbɛ kɛ o don siga t'o la ŋɛnɛ juguya man ɲi hali dɔɔni ŋɛnɛ juguya man ɲi hali dɔɔni juguya man ɲi min ma kɛ n'i y'a fɔ ala b'i ɲininka a la o kosɛbɛ ne ko n ko maaw bɛ fɛn sisan se an bɛ a fɔ ala subahana wa taala an bɛ fɛn caman fɔ ye nka sini bɛ gɛlɛya dɛ yarɔ tuma b'a fɔ ala ka tiɲɛ dɛmɛ parce que n dalen b'o la parce que ala yɛrɛ ne ka caya de n tɛ maa komi n tɛ maa juguya nka maa o maa i ye n ta ka da i nin kan nkalon kan n y'i yira a tigi la sige n bɛ n sigi dɔw ko i bɛ kɛ président ye a san 3 ye nin a b'a ka so a b'a loyer ta ala ma ye kira ma ye ala ma ye kira ma ye ala ma ye kira ma ye n fa ka so mali ka dɔrɔmɛ 1 yɔrɔ dɔ labɛn sɔrɔsiw n kɛra président ye sɔrɔsiw bɛ n kɔlɔsi o yɔrɔ labɛn o ye jamana ka baara ye a bɔr'o la ne ni n ka denbaya bɛ yɔrɔ min na tapi 1 tɛ mali ta ye chaise 1 tɛ mali ta ye abada abada a labɛnni fana ka labɛn fana ka a fɛn ka so denmisɛn du bɛ ɲɛna alhamdulilayi ka fɛrɛ kɔni n y'a juru ta BMS fɛ e yɛrɛ wa a bɛ yen a sɛbɛn bɛ yen c'est visible sensible n'i y'a fɔ tiɲɛ tɛ i b'a dɔn tiɲɛ tɛ i y'a fɔ a ka di i b'a fɔ ne tɛ sira mɛ ala bɛ sira o ko mun na k'i tɛna yɛlɛma kuluba yan kuluba ci la kuluba bombardé la kuluba bɛ ka dilan de a ma ban a ma ban n'i bɔra sisan n'i bɔra i ka tɛmɛ k'a lajɛ kuluba bɛ chantier de la a bɛ ka dilan o tuma n t'a yɔrɔ jumɛn a bɛ t'i ka so yɔrɔ dɔ labɛnna base la mais wari cayala kojugu ko est ce que a bɛ se ka kɛ président kɔrɔ ka so ye ou bien président ka so ye n k'a tɛ kɛ nin si ye a bɛ to jamana jigiya la ni maa ba nana ni b'a fɛ k'i bisimila n bɛ bisimila ye ni b'a fɛ ni mɔgɔ ka taa ɲɔgɔn ye jamana tɔgɔ la an bɛ se ka ɲɔgɔn ye yen nɔ jamana ka yɔrɔ don a b'o de la hali sɔrɔ n ye tiriku ka ɲɛmɔgɔ min nana n y'a bisimila ye dumuni na ye pendant ce temps n tɛ to kɛnɛma n ta hôtel la n bɛ n fa ka so nka maa o maa y'a fɔ loyer ko b'a la n y'i yira ala la sige c'est tout ayiwa ɲɛma i hamina ko dɔ ye baarako ani kalanko ye tiɲɛ don dɛsɛ n yɛrɛ kɔrɔ o foroba to nege ka bon bi in na san 3 tɛmɛnen kɔfɛ e bɛ se ka mun fɔ denmisɛnw ka baarako ani kalanko la sisan si
kalanko fɔlɔ puis ka baara ɲuman sɔrɔ ka kalan ɲuman sɔrɔ fɔlɔ kosɛbɛ kalanko yɔrɔ la an tun y'a ye an bɛɛ ye denbatigi de ye ko bɛ cogo min na n bɛ to ka fɛn dɔ fɔ min kɛra n ko n den dɔ n balimaden dɔ nana n fɛ yen ko k'a bɛ ɲininka a bɛ n deli n ka moto san ye k'ale ye étudiant ye a ko tonton je veux que tu m'achètes un moto ko moto san ye tonton je veux que tu m'achètes un moto a y'o tɔgɔ k'a de fɔta siɲɛ saba bɛ ka n b'a ɲininka siɲɛ saba a b'a fɔ n ye je veux que tu m'achètes un moto ko bon mon fils le jour où tu sauras que moto est du genre féminin i bɛna n voir n'i y'a ye k'a fɔ a t'a dɔn genre ye min ye yere bon mais don min na n'i y'a dɔn k'a bɛ a tɛ fɔ un moto mais une moto i bɛ segin ka na n voir bon mais n den b'a f'i ye min kɛra i ba min ye ne fusini ye a tulo bɛ na o a dimini dɔn kɔrɔ bɛ a dimini mais a b'a dɔn ye min fɔ tiɲɛ don a bɛ jago kɛ n baramuso donc a ye wari di école karamɔgɔw ma pour i ka tɛmɛ puisque a sinamuso denw bɛ ka tɛmɛ aw la mais a ma baara ɲuman kɛ dɛ a ye coron de curu wallahi n den fo ka taa k'i tigi kun kɔrɔta i tɔɲɔgɔn cɛ la o tiɲɛ tɛ ten kasi la a ko tɔn tiɲɛ don nin de ye jamana tiɲɛ an ko an bɛ fu siri o de la an ye fu siri o de la a y'a ye sisan a bɛ san ni san bɔ san fila in ye admiw kɛ a man ca kosɛbɛ parce que sisan a bɛ sɛgɛsɛgɛ de tiɲɛ kan niveau ye min ye o de bɛ san sɔrɔ ka sɛnsɛn ka ɲa ka sɛnsɛn ka ɲɛ donc o ye fɛn dɔgɔya mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ minnu ma tɛmɛ an b'u to kɔfɛ dɛ an bɛ fɛn ɲini u ye an bɛ ni min ka kan absolument centre de formation ye yɔrɔ min ye mɔgɔw bɛ dege baaraw la boloma baaraw la n b'a fɔ denmisɛnninw ye n ko baara bɛɛ tɛ bolola baara ye bi bi in na maa o maa n'i bɛ se ka bolola baara ɲuman kɛ n'i ye masɔn ɲuman ye bi mali in kɔnɔ yan i bɛ dahirimɛ sɔrɔ kosɛbɛ kɛ n'i ye staffeur ye bi i bɛ dahirimɛ sɔrɔ i bɛ dahirimɛ sɔrɔ n'i ye plombier ɲuman ye i bɛ dahirimɛ sɔrɔ baara lankolon n'i ye électricien ye i bɛ dahirimɛ sɔrɔ donc o centre an b'o former pour que an ka denmisɛnw bila o baaraw la donc denmisɛnw ka baara ko a bɛ n dusu la a bɛ n hakili la su ni tile a bɛ n dusu la parce que n b'a dɔn mɔgɔ i bɛ mun ɲini k'i sigi denw suma na a banna mais n'a fɔra ko e denw ka sigi suma na fo ka taa u bonsi jɛ maa t'o ɲini ala fɛ kurankuran yɛrɛ maa t'o ɲini ala fɛ ala ka kisi o ma ya rabbi donc a b'an dusu la a b'an hami ani gouvernement an b'a baara kɛ fana pour ka se ka cogoya sɔrɔ o la inchallah i ka kuma kɔnɔna na i ye yɔrɔ dɔ fɔ sisan i ye misali min ta i den kan n'a bɛ yuruguyurugu yɔrɔnin dɔw ko fɔ jara ɲɛma an y'a ye k'a fɔ yuruguyurugu kɛlɛli fana ye haminankoba dɔ ye i y'a fɔ i ka laseli dɔw la ko maa si t'i jufa fa jamana ka foroba nafolo la inchallah maa dɔ fana sigilen don n'a bɛ fɔ a ma ko vérificateur o ye rapport dɔw kɛ ka d'i ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko dɔw fana b'a kan k'a ta kɛrɛfɛ k'a k'u kun olu maa minnu bɛ ko u bɛ nɔ minɛ waati o sɛbɛnfuraw bɛ minɛ ka date de bɛka ne kun kɔrɔta ko ɲuman n y'a fɔ jugew ka n b'a di mɔgɔw ma n b'a tila n bɛ n teriw wele n bɛ low d'u ma o ye tigɛlimali dɔ kɛ n y'u jaabi n ko kabini ne sigi la dosi si ma d'u ma k'a di aw tribunal ma n'an m'a d'a ma si tɛ yen dosi ma d'u ma ni ka kan ka d'aw ma ni ma d'a ma n dun ma mɔgɔ si ye min kɔngɔ kɛra tribunal la n ma mɔgɔ si ye min ka kiiri tigɛra ya n m'a fɔ bara kɔnɔ dɛ sisan n y'a fɔ kɛnɛ kan a ma kɛ n ko 200 dossiers o ma an y'a d'aw ma a bɛ min maa si ma wele bɔgɔ jɛn ne kan bɛka bɛɛ n'i ka baara don n ta ye min ye ne b'o kɛ min ma kɛ n kan k'o fana fɔ n b'o fana fɔ mun don
k'a yira k'a fɔ i bɛ ka b'a fɔ mais a t'a kɔnɔ a t'a fɛ alors que bɛɛ b'a dɔn baara bɛ cogo min na min kan ka kɛ o kan ka kɛ de n ka baara dan ye ka di de k'a fɔ a y'a kɛ ni dɔ bɔr'o la n bɛ ka fɛn caman nɔgɔya dɛ mais gouvernement bɛ hami jamana nafolo don ko ɲuman na nafamafɛnw na hali ko na sini n'i ma fili premier ministre ma gouvernement réuni k'a fɔ fɛn kan mun ye faso mɔbiliw ka ca c'est fɔra miliyari 3 ni kɛra an ka sɔrɔ dɔɔni dɛ kɛra ni n'an tun ye maaw ye maa mun hakili jamana fɛn na a tɛ hinɛ jamanadenw na o ɲɔgɔn baara tɛ kɛ o ɲɔgɔn ma kɛ o n'a ta wɛrɛ sow fana sumansi sodɔma min bɛ yen nɔ ni mali taw don ni maaw b'a kɔnɔ dɔw y'a ɲini ka mori dɔw bolo dɛ ka ɲinɛ kɛ olu kɔ a ka t'olu bolo bada yen absolument kɔrɔ ma yɛlɛma yɛrɛ tɔgɔ la a so ka ca dɛ e ko a tɛ ba saba bɔ pendant ce temps an bɛ obligé ka so dɔw louer ka gouvernement baarakɛlaw bila ka jamana yɛrɛ tɔgɔla so to yen an ka sabali dɔɔni dɛ a bɛ na dɔɔni dɔɔni o ne ma na jamana ta doni kama an tali kama n tun bɛ se k'a fɔ je suis président du Mali fo n ka loger a yɔrɔ louer ka duman n ka taa loger yɔrɔ min bɛ se ka sécuriser koɲuman n dɔgɔlen b'a la o président j'ai droit à la sécurité j'ai droit à une résidence sécurisée absolument tu sais que c'était Niger là à 10 millions 15 millions mais voilà m'a kɛ ça fait un kilo là mano kama ni n tora bakari kɛra ka so kɔnɔ sɛbɛnni kɔrɔ ne bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ parce que sɛbɛnni kɔrɔ m'u tɔɲɔ n b'o la n ma min kɛ o bɛ taa fɔ tuguni maaw ka sabali dɛ maaw ka sabali u ka siran ala ɲɛ u kana siran u ka siran ala ɲɛ an bɛɛ bɛ taa n da o siga t'o la n bɛ taa to don fɛn in na perikali bɛ don an bɛɛ de la sibiri ɲɛ kelen ne bolila bɛɛ kan donc i b'a fɔ mun na i bɛ mangoro tiɲɛ mun na i y'a dɔn tiɲɛ tɛ i b'a fɔ mun na e bɛ min na ne b'o dɔn ne t'o fɔ ala kana ne don abada yarabi ayiwa ɲɛma n'i y'i den kɔrɔfɔ kɔnɔbafa la n'a y'i ɲininka jugo siyɔrɔ la kɔnɔ dɔ bɛ yen ko jugo i bɛ se ka taama ka n'a minɛ ten a saliya ka bon n'a y'i ɲininka o siyɔrɔ la o bɛ kɔnɔbafa dabila o t'o dabila n bɛ segin lɔgɔli